Oh, cool. Gara Tulo bena. Look into Shishila there. No, Allo. moi, je Kikara vois pala comment. katigeti. Mais vous me chichi la nefe no, arama. Jume? Ye kungo cousin ima suno ne kunte Shishila abe fole no. Bah il faut. Bastala. D'accord. Maintenant Wallahi comment kanin dit? kuma yin jaran ne foka faga. D'accord, mais me fait ami la main. Awon kilo bila mbeni jabi sisa. Mhm. Ika ni ɲininkali in diyara ne min bɛ kuranɛ la k'a fɔ k'a nafa bɛ se hadamadenw ma Mhm. n ko awɔ n kilo b'i la n bɛ n'i ka ɲininkali in de jaabi e ka ne lamɛn Ne kulo bila. ayi foyi tɛ ne ka réseau la a bɛɛ bɛ e de ka réseau la n'o tɛ ne réseau foyi t'a la ok a bɛ tigɛ tigɛ e de fɛ sa n'o tɛ ne tɛ i jɔn k'i jaabi n ko awɔ n kilo b'i la Ni ngai rezo mai kulji. Ai kuma a to n ka taa ni kuma in k'i jaabi segure kan. Ni ngai rezo. Karamo ibe jinga yele quoi. n ko awɔ n kilo b'i la a to n ka taa ni kuma in k'i jaabi i Jinga sɔnna yele sa ibe retard la jinga yele. Ibe jigi ga yele quoi, ya fama. ta jigi fɔlɔ comme de coopérative allo Non, avant réseau abe retard la. Bon, arama kuma bi bolo parce que me chichi la me ko ni fi na quoi. Depuis yele la iga fanga me chichi la kuma bi bolo. Et il se ya micro bla ça après me kuma de kuzama. Otep abela jelen fole no karamo ka foli dɔ bɛɛ lajɛlen ma kuliji k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ live sigili la dama k'i fo dɛ samon foli b'i ye cousin i yɛrɛ folen no kosɛbɛ ka dugumamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo a bɛ ni jɔ bon i ye ɲininkali dɔ kɛ bon ni ne bɛ se ka temps dɔ sɔrɔ bon ka kuma sariya dɔ kan kuranɛ kɔnɔna na et puis k'a yira k'a fɔ mɔgɔ kumakan de ye sariya in ye mɔgɔw ka sariya talen de kun don depuis la nuit des temps et puis an y'a ye o sariya in fana nana a yɛrɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔna na nkɔ tuguni k'a kɛ comme révélation bi n'u bɛ baara kɛ ni a ye donc n'a bɛ fɔ o ma ko dans l'antiquité depuis moins 556 n'a bɛ fɔ a ma ko la loi ou bien le code justinien empereur byzantin dɔ tun bɛ yen a bɛ fɔ ale ma ko fɛn Justine donc ale tun ye sariya dɔw sigi bon an y'a ye k'a fɔ ala tilala ka segin o sariya ninnu kan kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna na tuguni sariya ninnu kɛra 2 siècles san 200 yanni mamadu ka cili cɛ yanni révélation cɛ parce que o kun ka masakɛ ale ka sariya kun ye jumɛn ye la loi justinien n'a y'a taper même sur internet a b'a ye ale ka tile kɔnɔna na ni muso minnu kun ye jɛnɛya kɛ misaliya bolo la olu kun bɛ minɛ u kun bɛ bugɔ i m'a fɔ ma k'u bugɔ fornication kama bon an y'a ye kuranɛ kɔnɔna na surat 24 verset 2 ala bɛ segin o kuma kelen kan ko ni muso ye jɛnɛya kɛ i m'a fɔ ma dɔn ko ka a minɛ k'a bugɔ i m'a fɔ ma ko gɛɲɛ 100 ani cɛ voilà donc an ye o traci ye o fana le plus comment dirais-je curieux dans tout cela o justinien ka sariya dɔ fana tun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko novelea i m'a fɔ ma novelea donc u ka article nomination quoi n'a y'a tapé le code justinien donc article sariya sen dɔ bɛ yen n'a article 134 alinéa 10 n'aw taara o lajɛ a b'a ye k'a fɔ a fɔlen don ko ni muso min kun minɛna i m'a fɔ ma jɛnɛya la ou bien turpitude i n'a fɔ ni kuntanya ko ninnu na ko ka muso in siri k'a minɛ ka taa bila sokɔnɔna na k'a datugu ko fo saya ka se a ma sinon muso nin tɛ bɔ donc o tun bɛ justinien ka sariya kɔnɔna na bon curieusement an y'a ye k'a fɔ o sariya kelen o taara yɛrɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔna na surat 4 verset 15 à 16 an taar'o sɔrɔ yen ala bɛ mun de fɔ ala ko à l'encontre de celles de vos femmes qui commettent la turpitude ko donc ko a ka muso minnu bɛ yen ko n'u ye i m'a fɔ ma jɛnɛya ni manamana ko ninnu kɛ demandez témoignage à 4 d'entre vous k'a ka seere maa 4 ɲini aw cɛla s'ils témoignent n'olu nana seereya kɛ alors confinez ces femmes dans vos maisons jusqu'à ce que la mort rappelle ou qu'Allah leur donne un moyen donc k'a ka muso ninnu minɛ k'u datugu sokɔnɔna na ko fo saya ka se u ma k'u bɛ ko fo ni ala ye wayiru kura jigin donc a bɛ sɔrɔ ka muso ninnu u bɛ labɔ celui ou celle qui parmi vous commettent la turpitude ko mɔgɔ minnu aw cɛla n'olu ye jɛnɛya ninnu kɛ sévissez contre eux donc ko aw kaw gɛlɛya
Kanyeshi Uma. S'ils se répandent et se réforment, détournez-vous d'eux. Donc, on a connu ce que nous avons, et ma fumaka, à cause d'abla, au kaku yekutui. Allah est révocateur et miséricordieux. Donc, Allah, ala be se ka ko kan wa ko ala hinɛ masa ye ala ye segin kɔ masa ye wa ala ye hinɛ masa ye quoi donc ni u ye sariya ye n'aw taara i m'a fɔ ma donc code justinien kɔnɔna na donc nouvelle ya 134 n'o ye comment dirais-je loi charia 534 alinéa 10 a bɛ taa ni kumasen kelen fana sɔrɔ ye i m'a ye donc justinien ko en outre le code justinien précise que les femmes adultères après avoir subi le châtiment corporel seront envoyées dans un monastère où sauf l'exception elles seront emprisonnées jusqu'à leur mort o charia sen fɔ ko ni muso min jɛnɛya kɛlen kɔfɛ ka fɛn kɛ ko muso ni bɛ minɛ ka taa datugu monastère dɔ kɔnɔna na yɔrɔ dɔ kɔnɔna na k'a datugu ko fo saya ka se comment dirais-je muso nin ma donc i b'a ye k'a fɔ nin hakilina kelen ninnu taara bi ni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga par rapport à cela k'a yira k'a fɔ ko ala de y'a fɔ ala de y'a don tan ala de y'a bɔ tantɔ donc depuis la nuit des temps n'aw taara fɔlɔ masaw u ka masayala sariyaw lajɛ k'u ka sariyasunw lajɛ ka tila ka référé kuranɛ kan a b'a ye k'a fɔ effectivement ninnu bɛɛ lajɛlen ye kumakan kelen de ye bon koliji ka kuma kɔnɔna na i kumana ka ɲɛsin golofinw de ma i m'a fɔ ma ni anw yɛrɛ golofin comment dirais-je anw yɛrɛ de ma an minnu ye maliyɛn an minnu ye golofinw ye est-ce que anw ka sariya kɔrɔw kɔnɔna na an bɛnbaw ye sariya minnu ta an ka masaw ye sariya min ta nin ko fasuguya la sariya sen jumɛn de tun bɛ yen par rapport à cela est-ce que mɔgɔ yɛrɛ tun bɛ sɔn ka nin ko fasuguya ninnu kɛ an ka société kɔnɔ a ko tun bɛ kɛ cogoya fasugu jumɛn na donc an ye karamɔgɔ caman lamɛn est-ce que an golofinw mago bɛ ala ka kuma la nin kɛwale ninnu na wa o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ yen an bɛ tile min na bi 21e siècle la 2025 kɔnɔna na est-ce que l'humanité aurait besoin de ces lois là ka taga ɲɛfɛ wa ka kaɲa sariya kelen kelen bɛ est-ce que Ablo i ka micro est-ce que comment anw mɔgɔw bi tile la 7e siècle sariya yanni ka kɔ 7e siècle ɲɛ nin ko ninnu tun bɛ yen ok o y'olu ka sariya o y'u ka constitution mais bi an bɛ tile min na an bɛ évolution min na an bɛ tile de science ni fɛn minnu na bi est-ce que nous les êtres humains d'aujourd'hui an mɔgɔ minnu bɛ yen bi an mago bɛ nin sariya ninnu dɔ la k'an ka comment dirais-je a kow kɛ wa hali bi n'i ko k'i bɛ nin sariya in ta ko ka muso dɔ datugu so kɔnɔna na fo saya ka est-ce hakilima jumɛn de bɛ sɔn nin ma bi mais u bɛ tila k'a fɔ ko non ko nin verset in abrogera o de ye le comble dans tout cela k'a yira k'a fɔ ko verset in ko ala ye verset in comment dirais-je i n'a fɔ ka nin verset in baara tɛ kɛ ni nin ye bilen ala mana ni fɛn wɛrɛ k'a fɛn kɛ bon n'an taara ni o principe fana ye i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ ko kuma o ye mɔgɔ kuma de ye o ye mɔgɔ dɔ de y'a fɔ quoi en fait parce que là le créateur danbaga min ye fɛn bɛɛ lajɛlen da a bɛ kunun dɔn a bɛ bi dɔn ale tɛ se ka kuma ka tila ka segin a nɔ kan quoi i ma donc u b'a fɔ ko verset dɔw bɛ yen u bɛ na ka verset dɔw i m'a fɔ ma k'u renforcer ou bien verset dɔw bɛ yen u bɛ na ka comment dirais-je verset kɔrɔlen o sariya kɔrɔlen o tɛ effacer dɛ u bɛ to yen mais kura min bɛna na di sisan nɔ baara bɛ kɛ ni o de ye i n'a fɔ gɛnɲɛ 100 in o taara ka baara kɛ mais ka muso datugu fo loi ka jigin a kan mɔgɔ minnu ye kuranɛ sɛbɛn o b'a dɔn kira tɛna ci bilen bon ne ni sariya sen ninnu continuera ka baara kɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn na o de la ala comment dirais-je renforce comment dire ces versets et les modifie donc ala min bɛ sɛbɛnni kɛ ka tila ka renforcer ou bien ka sɛbɛnni kɛ ka tila ka o sɛbɛnni ka segin ka dɔ wɛrɛ bɔ ko min ka ɲi ni o ye donc ça c'est pas un créateur o ye mɔgɔ kuma de ye koliji bɛ se ka sɛbɛnni dɔ kɛ bi o y'a ka bi réalitéw ye a ka livre koliji bɛ se ka livre dɔ bɔ bi a bɛ tiɲɛ dɔ ni fɛn dɔ sɛbɛn bi fɛn minnu bɛ kɛ bon n'a y'a ye k'a fɔ sini an bɛ science tile na a bɛ tan tɔ koliji bɛ se ka loi wɛrɛw sɛbɛn i m'a fɔ ma kɔrɔlen ninnu livre kɔni sɛbɛnna o tora mɔgɔw bolo yen ten mais kura wɛrɛ min bɛ sɛbɛn a bɛ kɛ ka na kɔrɔlen ka i m'a fɔ ma k'a falen ou bien k'a renforcer k'a ladilan donc o y'a bɔlen révélation minɛn kɔnɔna na quoi donc nin tun ye mɔgɔw ka sariya de ye i n'a fɔ an tun bɛ k'a fɔ cogoya min na à l'époque mɔgɔw tun bɛ nin kɛ a tun bɛ comment dirais-je vogue la a tun bɛ vivacité la donc u y'a ta k'a bila kuranɛ kɔnɔna na u tilala ka n'a ye mɔgɔ parce que la an y'a yira bɛɛ la A plus B k'a fɔ kuranɛ sɛbɛnna Mamadu kɔfɛ bon ni nin fɛn ninnu tora kuranɛ kɔnɔna na comment on va faire maintenant ka mɔgɔw minɛ k'u confiner ko fo ala ka sariya kura wɛrɛ ka jigin non ko an ka article 134 in to yen donc an ka segin
kɔdi yɛrɛ début la an k'o ta an ka baara kɛ ni o ye jumɛn ko ni muso minɛna jɛnɛya la i m'a fɔ ma ko ka flagellation k'a la k'a bugɔ i m'a fɔ ma ni gɛɲɛ 100 i n'a fɔ cɛ bɛ cogoya min na en même temps dɔ fana tun bɛ qui est pire que ça dɔw ko ko ba y'a ɲimi mais dɔw ko ko bɔra kuranɛ kɔnɔna na o de ye lapidation ye ka mɔgɔ don dingɛ kɔnɔna na ka gabakuru kɛ k'a tigi bon fo ka taa fɔ a fagara bon nin fana tun ye sariya ye sariya minnu tun bɛ kɛ depuis comment dirais-je en Rome antique et puis ani grec antique yɛrɛ fana kɔnɔna na ni criminalité kɛwale ninnu tun bɛ kɛ dans le temps i ma mais ni mɔgɔ ka faamu bɛ ka taga ɲɛfɛ ni mɔgɔ bɛ ka évoluer nin fɛn ninnu caman bɛ yen les gens les laissent tomber mɔgɔw b'u bila kɛrɛfɛla la ka u to yen quoi ka sariya kura ni fɛn wɛrɛw ta o fili ɲɔgɔnna fana de ye kuranɛ sɔrɔ o de la ala bɛ kuma dɔ fɔ bi sini a bɛ tila k'a kuma in a bɛ tila ka i m'a fɔ ma falen ka na ni fɛn wɛrɛ k'a fɛ hali bi comment dirais-je silamɛya bɛ ka marcher n'o paradigme de ye k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw de ye silamɛya sɛbɛn ko mɔgɔ diinɛ ko mɔgɔw de ka hakilinaw don quoi mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'u ka science n'u ka savoir kun limité dans le temps o de la u nana magie jumɛn de créer la communauté des savants u nana 4 grandes écoles dɔ créer k'o di mɔgɔw ma bi n'i tɛ malikiti ye i ye shafiti ye ou bien i ye anbalisi ye ou bien i ye comment dirais-je anafisi ye donc u nana nin kalanbulonba 4 in kɛ donc bɛɛ y'i ka faamu dɔ ta kelen kelen na olu bɛ jɛ ka sariya minnu décider o bɛ kɛ ka ala ka verset ni ala ka kumaw k'o dɛmɛ k'o adapter ni an ka bi tile ye o la sariya dɔw bɛ ni kuranɛ y'a fɔ directement i bɛ boli i bɛ taga olu ka comment dirais-je gafe jiginnenw de ta k'u lajɛ alors que olu dun tɛ kiraw ye u tɛ nabi ɲumanw ye wa révélation ma jigin u kan comment ça se fera-t-il donc o b'a yira k'a fɔ sariya kelen tɛ diɲɛ laban donc kuranɛ sariya bi a nafa foyi tɛ anw kan ni tiɲɛni tɛ n'an ko k'an b'a appliquer bi a bɛ tiɲɛni de la comment dirais-je don anw kunna i n'a fɔ an balimamuso la voix d'éveil ye vidéo min kɛ n'a fɛn yɛrɛ filɛ nin ye kuliji ka fɛn na donc ninnu talen anw fɛ yen u ye mɔgɔw bolo tigɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ tun ye silamɛ ye bi comment dirais-je a faamu kɛra ni mɔgɔ minnu bolo tigɛra k'u kɛ lojuraw ye k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka suɲɛni yɛrɛ ma justifier k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔra k'u ye suɲɛni kɛ donc témoin maa 4 nana u ye nin maa ninnu minɛ k'u bolo tigɛ alors que en réalité ninnu ko k'u ma suɲɛni kɛ u ye jumɛn de kɛ arama hali ni sɔrɔ o ye suɲɛni kɛ arama i b'a dɔn hali n'a sɔrɔ ne bolo o tɛ se ka justifier ko an ka kɛ yɛrɛ u bolo minɛla kɔnɔ yɛrɛ de o y'a ta quoi a ka kɛ yɛrɛ u y'a ta mais est ce que n'i y'a bolo tigɛ a bɛ balo cogo di o de don o y'a kɛ an jama ka ca mɔgɔ ko b'an na quoi ninnu bɛɛ kɛra lojuraw ye k'u sigi u bɛ dɛmɛ ni saraka deli ni fɛnw na k'u ka activité n'u ka fɛnw tiɲɛ ka tila k'u sigi yɔrɔ min o la ka tila k'u bon conséquence de b'a la quoi n'i ko k'i bɛ ala ka loi kɛ ta k'a appliquer bi an ka jamana kan ani fɛn foyi tɛ taa ni conséquence ni kɔlɔlɔ tɛ wa anw yɛrɛ de bɛna tila ka nimisa parce que la n'an ka réalité tɛ bɛn o de la bi o sinfonyalen ka taga ɲɛfɛ mɔgɔw nana kasow dilan i m'a fɔ ma ka tila ka pɛniw kɛ donc a bɛ dépend ni jama yɛrɛ jɛra ka min juger i ye fɛn dɔ kɛ bi i ka jugement bɛ se ka rendu populaire mɔgɔ bɛɛ lajɛlen opinion publique bɛ baara kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ ka na i m'a fɔ ma jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ anw kɔni hakilina na a ka kɛ tan de ni bɛɛ bɛnn'o kan i ka fɛn ye min ye mɔgɔw yɛrɛ b'o ta k'o kɛ quoi o ye charia sur les champs de les jugements populaires ou bien les jugements publics dɔw ye jamana nafolo ni fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn n'a ka jugement rendura publiquement mɔgɔw hakilina bɛ ta ka jate minɛ karisa ni karisa i n'a fɔ mamadu dumiya ninnu bɔra ka kɛ tuma ninnu ka fɛn na cogoya min na tantɔ u ka jugement nana segin ka kɛ mɔgɔw a diffusera depuis combien de mois k'a bɛɛ lajɛlen diffuser ka tila ka mɔgɔw ka hakilinaw ta juge tilala ka sariyaw ta donc ni min ni peine min kan ka kɛ o bɛ ta ka da o kan a yirala bɛɛ la donc jugement foyi t'a la bilen k'a fɔ k'a bɛ tantɔ quoi o ye loi ye an yɛrɛ bɛ se k'alo décider bi o ka kɛ bi wa conséquence t'a la foyi tɛ a la i m'a fɔ ma parce que an bɛɛ ye faamu kɛ ni o ye o bɛ bila an ka minɛn kɔnɔ donc on n'a pas besoin d'un créateur pour nous dicter des lois aujourd'hui an mago foyi tɛ o la d'accord donc a nafa foyi tɛ se anw yɛrɛ kan bi bi in na parce que an ka sariya minnu b'an bolo o yɛrɛ tɛ kuranɛ kɔnɔna na fɛn baden b'an bolo bi minnu ma kɛ mamadu tile la ni mamadu yɛrɛ dama don la n'u ka 4 grandes écoles imamu ninnu yɛrɛ n'a ma kɛ hali olu yɛrɛ tile la donc voilà quoi. Merci beaucoup arama i ka hakilina faamuyara merci beaucoup i ka kuma a ɲana an balimakɛ min filɛ nin video in na o bɛ ka interview kɛ ni cɛ ye o ye nin tɛgɛ minɛ k'a ye suɲɛni kɛ ne ko n'i ye mɔgɔ tɛgɛ minɛ k'a ye suɲɛ ka mɔgɔ tɛgɛ tigɛ k'a ye suɲɛni kɛ ne ko a bɛ taa alijinɛ kɔnɔ a bɛ taa alijinɛ kɔnɔ n'a sara a bɛ taa alijinɛ kɔnɔ directement bon n'a tɛ taa alijinɛ kɔnɔ directement i y'a tɛgɛ tigɛli min kɛ o nafa jumɛn de sera a ma quoi
Il est mort fracas et général. D'accord, on a ça, après le général, on a directement. Femme du mai, on me fait un monde. Ou quand on a foin, ou bien, fin du mai, il va qu'on minka, n'a bien pas signé ma. K'a fɔ ko mɔgɔw ka bɛn i n'a fɔ kadama ye mun fɔ mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya kɔnɔ i tɛ se ka foyi k'i kelen mɔgɔ de ye jɛ ka fara ɲɔgɔn kan diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ i b'a faamuya bon o yɛrɛ dan ne bolo ko k'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ça veut dire o kuma yɛrɛ o ye farali de fɔlɔ d'accord ne ba den Samo i bɛ yan nɔ wa den Samo est-ce qu'il bɛ yan Ni sɔgɔma ne de i fɔlɔ nɔ bi fɛnɛ tɛmu ka bon kosɛbɛ bi tɛmu ye koba de ye nin yɛrɛ de y'an ka balawu ye Mali la Adama bɔra ka kuma n bɛ Adama fo ɲɛ bɛ Diri la aya ɲɛ bɛ Adama Kasoge la ani cousin k'i yɛrɛ fo Kulji tɔgɔ min filɛ nin ye ko kunu na ma o faamuya dɛ mais i fana folen don kosɛbɛ kosɛbɛ bon voilà i y'a yira k'a fɔ ko bi kuma bɛ sariya islamique de kan ni y'a sɔrɔ nafa min b'a la walima tiɲɛni min b'a la nin kɔni tiɲɛni na nin ye kojuguba de ye nin ye kokolonba de labɛnnen ye sabula Ala yɛrɛ min ko k'ale ye hinɛ mansa ye k'ale ye makari mansa ye ka tila ka Mamadu ci hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ minnu bɛ dugukolo kan olu nana hinɛ ka tɛmɛ Mamadu kan olu nana hinɛ ka tɛmɛ Ala yɛrɛ kan mɔgɔ min b'a fɔ ko ni suɲɛli kɛra ni ma fili u b'a fɔ ko tamaroden kelen ko ni mɔgɔ min ye tamaroden kelen ta ni tamaro tɛ fɛ ni ma fili dɛ ko k'a tigi tɛgɛden kɔni tigɛ ko k'a tigi tigɛ an y'o ye Mali la cɛkɔrɔba dɔ y'a denmusonin minɛ k'a tɛgɛ tigɛ pɔmu de kama pɔmu den kɔrɔtɔ Mali la kɛra Mali de la a ma mɛn yɛrɛ a y'a den tɛgɛ tigɛ pɔmu kama nin ye ko min ye ale ye den tɛgɛ tigɛ ni faramakɛ den kan o tɛgɛden kɔni tɛ baara kɛ tuguni quoi donc k'a fɔ ko e ka to ka bɔ dugu kɔnɔ a ma tɛgɛden kɔni tigɛ i ka to i ka baarayɔrɔ la a ye den bari i ka micro datugu s'il te plaît den Samo ne ba a ma tɛgɛden kɔni tigɛ dɛ cɛkɔrɔba in y'a den tɛgɛden 5 de tigɛ ka bɔ a la a pomme de main a y'o de tigɛ a 5 bɛɛ a y'a tigɛ ouais les 5 fɛn a y'o de tigɛ a y'a tɛgɛ yɛrɛ de tigɛ quoi depuis i n'a fɔ tɛgɛ articulation yɔrɔ la tɛgɛden 5 o ju yɛrɛ donc a y'o de tigɛ Voilà, ça c'est le charia voilà, ne b'a continuer. Ça c'est le charia de Viro be ouverture média sanfɛla la wa Viro be Kati 24 yɛrɛ fana fɛ yen l'histoire de vieillard qui a coupé comment dire olu taara interview kɛ fɔ a yɔrɔ la Chorno yɛrɛ y'a fɛn kɛ a kɛra Mali de la 2024 kɔnɔna na nin kɛra Mali de la nin kɛra Mali de la nin de kɛra Mali la n'a fɔra k'i ka bɔ dugu kɔnɔ i tatɔ baarakɛyɔrɔ la i ka bɛn ni dingɛ tigɛlen ye i ɲɛ b'i mɔgɔ ɲɔgɔn na dingɛ kɔnɔ jama jɔlen bɛ ka gɔngɔrɔ kɛ k'a kɛru f'a ka sa i ka tɛmɛ tuguni o la i ka bɛn ni yɔrɔ dɔ fana ye u kɛn bɛ ka dɔ minɛ k'o tɛgɛden kɔni bɛɛ tigɛ komi Arama filɛ ka fɔ cogo min na i ka tɛmɛ o fana na i ka bɛn ni dɔ balimamuso minɛlen ka taa datugu so kɔnɔ k'a minɛna jɛnɛya la ko ka da sɔgɔ a da la fo a ka sa waati min na yɔrɔ kɔrɔ k'i kana ji d'a ma i kana dumuni d'a ma i ka datugu a da la a ka faga jɔn bɛ sɔn k'i balimamuso ta k'o di o ko kama jɔn b'i den wolo k'o ta k'o di o ko kama nin ye tiɲɛli de ye nin ye mɔgɔ ko de ye nin ye mɔgɔ jugubaw ka sariya de ye ne tɛ masa min ye danni kɛ n'a sɔrɔ masa in tun ka jugu an bɛ fiɲɛ min sama le oxygène na k'an ninakili n'a ye i b'a sɔrɔ n'i tun y'i nun sama ko kelen kɛ oxygène nɔfɛ i tun bɛ taa sɔrɔ cɛncɛnmisɛnnin kɛra k'i kun n'i nun fa quoi ala o de tun ye masa ye min ka jugu mais an y'a ye hali cɛncɛn hali firifirinin i bɛ respirer oxygène saniman bɛ d'i ma nɛɛma o de ye dali masa yɛrɛ yɛrɛ ye ala y'o de suɲɛ quoi k'ale y'o ye ka nkalon d'a yɛrɛ la quoi ni ale t'o ye ale ye nɛɛmatigi ni npanmuru de ye ale ye nɛɛmatigi ni mɔgɔ fagala de ye ale ye nɛɛmatigi ni nkalon de ye ale ye nɛɛmatigi ni ka duw fara ka faw ni baw fara ka sinjiw fara ka cɛw bila u ko musow échanger franchement an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna a ye wuli quoi a ka bɔ sunɔgɔ la quoi ko n'an y'a ye u bɔra ko bɛ taa Diko nɔfɛ Diko bɛ taa nin manamana ko ta k'a bɛ n'o sigi anw da la dɔw ka nkalon a dun bɔra Algérie ma sariya baara a bɔra Tunisie ne m'a dɔn ni Tunisienw bɛ sariya baara
abe Maroc kɛrɛfɛ no ne ma dɔn ni Marocain fana bɛ ni charia in ta ka baara kɛ n'a ye quoi pour que o bɛna ta ka di anw ma mais merde bɔra kuma kɔnɔ quoi an folen Non, don non, ne ba a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ quoi. A bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. Mun na nana ni loi islamique ye? Mɔgɔ minnu bɛ digi o kɔ u ka laɲini de ye ka na ni loi islamique ye Mali la. Laɲini foyi wɛrɛ t'a a kɔfɛ ni o tɛ. An ka diinɛ, an ka digo. Laɲini foyi t'a la ni loi islamique tɛ. D'accord, silamɛw. Ne ko aw ye ne ba ye kuma dɔ fɔ sisan i ye hakili lajigi ko dɔ de la Sudan. Sudanɛw kun ye loi islamique ta k'a don n'u ye k'u b'a pratiquer u fɛ yen u y'a bila. Ne ye Sudanɛ muso de ye. Ne y'a video ye mun kɛ ne kan a ye mun da ne kan a bɛ san bɔ chaque fois ni hakili jiginna la dɔrɔn fo n ja bɛ tigɛ. Ne ka mɔgɔninfin ye quoi ka dingɛ sen k'i mɔgɔ ɲɔgɔn bila dingɛ kɔnɔ ka mɔgɔ dɔw jɔlen ni farakuru ye quoi a kunna quoi u bɛ ka farakuru jigin muso in kunna Allahu akbar fo ka muso in nin tigɛ fo ka nin tigɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ jamakuru cɛw de jɔlen bɛ ni kabakuru ye muso kunna a bɛ dingɛ kɔnɔ quoi Sudan quoi k'a bugɔ ni kabakuru ye quoi k'a bugɔ ni kabakuru fo ka nin tigɛ depuis a bɛ ka kule fo ka nin tigɛ ko de bɛna kɛ Mali la bravo maliyɛn minnu bɛ ka Diko soutenir bravo aw ni ce a ɲɛna mais aw k'a dɔn aw minnu bɛ ka ninnu minnu bɛ kule la Adama i bɛ mun fɔ sisan i bɔra ka kuma fɔ ne tun t'a kalama k'a fɔ ko dɔ y'a den tɛgɛ minɛ ko k'a tɛgɛ tigɛ n ye n kale o ko sugu min tɛ kɛ kɛlɛ o ne bɛ i b'o sɛgɛsɛgɛ de i bɛ walimuso dɔ bila la a bɛ bɔ ni walimuso ye dɔrɔn i fana bɛ dingɛ sen i b'a bila a kɔnɔ i fana kaburu a bɛ loi pratiquer a la ne tɛ o tɛ kuma tɛ taa yɔrɔ jan yɛrɛ a fana bɛ loi silamɛya sariya a b'a pratiquer a k'a fɔ que mɔgɔw ka fɛn dɔ de dɔn quoi ne t'a dɔn loi islamique mɔgɔ dɔ k'a fɔ quoi diɲɛ silamɛ foyi tɛ yen silamɛw n'u ka kalabancidenya bɛɛ n'i y'u ɲininka ko k'an bɛ fɛ hali u b'a fɔ ko u ye sariya contre la mais u bɛ tila k'a fɔ anw bɛ fɛ kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye anw bɛ fɛ kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye u bɛ jɛnɛya la u bɛ walimuso jɛnɛya u bɛ ka mɔgɔw denw jɛnɛya anw bɛ fɛ kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye u bɛ ka nkalon tigɛ an bɛ fɛ kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye u bɛ ka sonyɛni kɛ an bɛ fɛ kiiri ka tigɛ ni kuranɛ ye et ils ne respectent même pas i b'a dɔn silamɛ minnu b'a fɔ ko ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye u hakili la ko sariya kisɛ 3 ou 4 ɲɔgɔnna olu b'o de dɔn kuranɛ kan ni nson ye sonyɛni kɛ k'a tɛgɛ tigɛ i m'a fɔ ni jɛnɛyakɛla ye jɛnɛya kɛ ka busanɲɛ 100 kɛ a la olu b'o de dɔn kuranɛ kɔnɔna na quoi n'a fɔra ko ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye dɔrɔn olu hakili b'o yɔrɔ de ye donc a tɔ kilancɛ bɛ u ɲininka ban u ka kuranɛ sariyaw cité ye alors que an ye recensement kɛ dans le Coran il y a 600 versets dans le Coran minnu ye sariyaw ye minnu bɛ kuma sariyaw kan seli ale ni sun o sariya ninnu sen tɛ dɛ mɔgɔya sariya 600 lois ani 600 versets de bɛ kuranɛ kɔnɔna na min bɛ kuma d'accord j'en kuma di mɔgɔ tɔw ma voilà d'accord cousin i ka micro bila aw minnu ye silamɛw ye cousin est ce que aw ka diinɛ in kɔnɔ ala ye mun sariya jumɛn de di aw ma min nafa bɛ se ɲɛnɛmaya ma quoi min tɛ fagali ninnu ni fɛn ninnu ye quoi bon a bɛɛ ni sɔgɔma n bɛ e fɔ calme toi n bɛ n ka président fo Arama Desama n b'a fɔ Didi Arama Kasango n b'a bɛɛ fɔ fɔlen kɔfɛ i ka kuma in n y'a jateminɛ k'a fɔ ko a bɛ nafa min se a nafa ka dɔgɔ an bɛ 20e siècle min na o kun ye loi fɛn fɛn bɛ diɲɛ na a bɛ fɛn dɔ ɲɛ époque dɔ de la époque dɔ bɛ na a tɛ fɛn ɲɛ cela veut dire que diɲɛ yɛrɛ sur 180 pays i b'a ye jamana min bɛ loi islamique pratiquer o ye Iran ni Arabie Saoudite ye u yɛrɛ bɛ ka bɔ a la sisan pour que k'u bɛ réforme kɛ le roi yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'a bɛ réforme kɛ k'a bɛ payons bɛ invité u kana installer Makan na ani a ka jamana kɔnɔ cela veut dire que loi islamique a bɔ abroger diinɛ bɔra yɔrɔ min u bɛ ka loi islamique abroger ka b'u fɛ yen anw de bɛ to ɲama ta san ka na an fɛ yan n'i ye Nations Unies ka comment dire charte lajɛ a bɛ kuma fɛn fɛn kan o ye liberté des personnes des individus silamɛya kɔnɔ silamɛ de protéger don mais païens bɛ kan ka faga de bon cela veut dire que o ye fɛn ye min bɛ ta l'encontre de la charte des Nations Unies or que tous les pays du monde bɛ Nations Unies ka charte comment dire
c'est pas moi. Dis-moi, qu'à respecter. Voilà, on a respecté ou fait. On a validé ou fait. Bon, non. Oh, et puis c'est qu'il y a jamana kono jamana mi Nations Unies ka sarti be validé et que la foko a be loi wala mi meto o sarti mun contrôle là c'est au croire ka bo Nations Unies ka sarti kono quoi abi bo Nations Unies ka sarti kono mo kulji mba fi ka foko slamete malla mi mo dama do drondo mi be ni propager ka foko dîner ka tekeni c'est ka tekeni kurana ça mais c'est pourquoi mais pourquoi mais Karamogo la Mounabi est au Islamé. Tu es musulman, mais il fait il a crié avec un Coran. Tu es fou. Parce qu'on vit dans un monde, nous avons une époque où serait bien époque de là, une époque de là où serait nous c'est barakéo. Moi dans ce cas tu n'es plus musulman. Oui, mais ça c'est dans notre contexte. Mais me fouille référendum qui est raciste, mi aira 90% musulmans, mais vote qui est raciste. 90% des musulmans, il va sur musulmans, 70% à voter qu'à Foucault ou à laïcité. Pourquoi? Parce que tout le monde croit qu'à cette ère là que nous vivons, on n'a pas besoin de ces charia qui est conçu par des 4 grands imams. Comment dire? Et c'est pas des révélations comme Arama vient de dire maintenant. Moro sigira ou yere ka époque yere temana donc ambero mena bi comme wahawte jigible no wahawte jigi anga be mondu mina bi akani anga sharauta anyere mim siga to mo ko hakke akasiga lakana bon mo ko hakke technologie bunyana trop mais cousin est-ce que son africain islamien mettait son islamien sharia il était son islamien sharia boule est-ce que islamien manque en aucun awo o de islamien awo ah non on quand ma quoi mais islamien mo ngo quand islamien mo to son islamien sharia ga appliquer quoi est-ce que lui islamien awo ulu islamien parce que ulu a donc afoko islamien mun temana ulu ga époque ambe romne bi a tika adapter kan parce que na adapter ka cheni ka bonana fay mais cousin ka sorcier général gi la bara la gi il général ga foki ga takan gi banga te bara jere mais aya fo les gens en retraite ama fo un soldat yere ay mais be se ka ba ala ka kuma ka mo jogori se me mo ga ba ne ala ko ke ga mun ke ga zone tega ni bano ni adresse nation de la nation nous temana c'est-à-dire que il va civilisation de Guyana mais ça veut dire ala kuma ra ko bité c'est alors bon ne kuma ka bonne dama mais je sais très bien que mais na fatala quoi en nemo don mo be se jabe kuma la parce que ne makala ka famille la na fatala hal si ni vote kera ko ne ka voter laïcité mais voter laïcité dans ce cas tu n'es pas musulman oh c'est amaja si faut qu'on se dise la vérité la même on sait pas la sharia ni mo ta janawala ni ben salaman be ñogon soro vraiment ça serait Ogondo merci d'accord Didi amega islamien ka sharia Didi be anwa Didi Kurji mbeya ini soma mbeya d'accord ame fe ka don islamien sharia est-ce que islamien sharia ay nyuma ay toro de senyene ma wal ma here Kurji ni afota islamien sharia ay toro de senyene ma yama ima nyene ma ya bla ni aba be mu le jiya ni ala ke kurukara abe appliquer yoro munna ayoro ibise ke bolo contacter bolo kuru ere ba jate la quoi cela veut dire que quoi c'est pas compatible avec la réalité sociale voilà et le défaut des amons de défaut arame défaut har karmoke mura kuma na sa défaut kurdi ni ya me ko dien taka de segu bola nyogo mara bola mais fumba to dien rebeke no mo ni fien nous au serve de bo o mo ni fi contrôle là obita chukudi ko ya ni mo ko fli make de sisa ina fo shwali ko ka bulo tige we ka fanta de la nyaga asi ale se ka baraka na bulo ku fli tubini aish voilà we ka jamana siki ko de ube ni mo ye na gas ma koke ama fo mara fo gas ma ko no e kasi wala so koko ufaga o don jombo balo
Kurji. Ouais. Jomo no jombolo. O ere se mora nyina mana, o ere se mora la batola. E kuma do fu kuma la kurji. O ere twins. Asiki obato abeda arjina kono ba. Silame do kayele kanu fanye. Kuma fagara kaba. Ba ni juguya ni juguya ni maki ni jugu yere tse ka silame sari appliquer quoi. Non, tu sais. Tu sais, ou ka muso mina kana place publique là. Ka kimni ngota ko bugo. Ko butanya keme. Abe malo moni finya la, tu sais ka ke mo yetugini miri bolo. Obi ke chugudi. E kurji amuni hana madon, hani yetra makoke. Mo nyuma ya saura tamase fome ni mo nyuma ya ne akonoshe mo mun dafa. Na mo yi gatma ko abe sa ta kal mo parce que abado na yi waiba. Abe jouer ka mentalika. C'est vrai. Voilà. Kuma ta ngante fali ma kana bugo publiquement yere. Ima humilia aka to kan fula to ko humiliation. O kanyi yero oloma. Non. Ah voilà. Kurji amany. Kurji che kuma devo am malien parce que abado mo fitu mo de be bamako. Lu ba fait ku dake jama dai. Ku wi sharia sinon gouvernement ambe ega ega analyse mingabi gouvernement jati mina ngo gouvernement fait des sondages de ka référendum ko kanga la gista nous me wona laïcité plus ça la be jumanta kulti ngani laïcité d'état. Ah, mais est-ce qu'ils me remuent laïcité, ils sont pas musulmans? C'est la même laïcité pour mochi. Amana tige ndangli dal amana tige yoro la malde yoro bado ibado ndele ga kuma ifege live du Saint-Fait était tout de funi de na kono quoi. Kurji ni malien wi islamé ça applique 6 mois. Ah kurji na no mbo na be na ni jabu mun. Ni la ran il faut non. Abena jabu mun dama. Islamé a fait chou nu ya ketan. O ko fe na ya kololo ye islamé na ya kololo ye quoi. Anga na ya no jugu ya no la anga nyina mako no islamé go ko fe. Atena mbara tuguni. Non diri ni mali kɛra sharia jamana ne b'a fɔ wa ne kɛ mɔgɔ ye ne bɛ baara min kɛ ka ni mɔgɔ minnu ye kojugu k'u dénoncer quoi ne bɛ taa jɔ appartement ninnu da de la quoi. I bɛ appartement ninnu dɔn. Appartement ninnu walimusow ni walicɛw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la ne ka baara bɛ bɛn yen de ma quoi. Ah karamɔgɔ cani bɛ kɛ. Ne ka baara bɛ bɛn yen de. Cani bɛ kɛ. Voilà ne ka baara bɛ bɛn yen de. Voilà ni muso min donna dɔrɔn an bɛ ɲininka fɔlɔ i furulen don wa? Donc n'a ma furu an bɛ dingɛba bɛ sigi a bɛ don a kɔnɔ. Cɛ dɔw furulen don wa? Dingɛba bɛ sɔn a bɛ don o kɔnɔ quoi. Ou bien voilà ne ka baara bɛ dan a b'o yɔrɔ to ne bolo quoi. I b'a ne bɛ occuper o la quoi. Kurji ni ce i ka baara ɲuman na quoi. Merci beaucoup karamɔgɔ. Ni idée ninnu c'est très important. An ka baro k'a kan. Ah? Vous êtes folen don. Donc i ka nin thème ninnu c'est très important. Merci. D'accord, et moi, Ne bɛ lajɛlen fɔ. moi, il y a micro blanc, parce qu'il y a un slamé sur un sujet là. Moi, il y a micro blanc. En attendant, il m'a fait qu'à fin d'ajouter à quand Salam alaikum, aw bɛ fɔlen don. N'i y'a jate kelen minɛ pardon chef n'i y'a jate kelen minɛ ko kira 313 nana a bɛɛ nana époque dɔ de la o kɔrɔ ye mun ye ni civilisation dɔ nana n'u sariya dɔ bɛ d'u ma o bɛ tila ka population civilisation wɛrɛ mana na a bɛ kira wɛrɛ c'u ma a kɛra ten fo ka se mamadu ma mamadu salen sa san ba kelen ni kɔ kira wɛrɛ ma ca ma n'o population n'o peuple wɛrɛ min kɛra sa plus de 180 pays du monde olu bɛ comment dire loi islamique rejeté n'a tɛ ciden wɛrɛ ci ka na est ce que a kan ka jigi k'a fɔ ko minnu y'a rejeté donc ni kana jigi silamɛw la dɛ k'a fɔ ko silamɛ minnu voté laïcité la c'est normal parce que époque dɔ tɛmɛna olu cilen cir'o ma cilen ma ca ma bilen donc an bɛ sariya minnu bɛ yan o tɛ ka adapté an ka quotidien na bi il faut qu'an ka sariya kura ta min b'a ta an ka lafiya. Non cousin i jɔ an bɛna tila ka kuma kɔ ne tɛ sɔn o yɔrɔ ma quoi non sariya tɛ ala min ye dali kɛ sariya tɛ se ka ɲa ka tɛmɛ o ka sariya kan moi i ka micro bila moi i ka micro bila. Aw bɛ fɔlen don. I fɔlen don karamɔgɔkɛ. O la bon ne ko ne kun yɛlɛ ka ne bɛna an balimamuso de ka kuma in jaabi dɔɔnin quoi. Non a ye an balimamuso ka kuma to yen sujet bɛ min kan n'i ye silamɛ est ce que sariya jumɛn de bɛ silamɛya kɔnɔ mun nafa bɛ se ɲɛnamaya ma quoi. Silamɛya yɛrɛ nafa ye ɲɛnamaya de ye. D'accord an tulo b'i la. Silamɛya nafa ye ɲɛnamaya de ye sinon silamɛya kun tɛ yen fɔlɔ mais sani silamɛya ka na
a y'a sɔrɔ dansɔgɔ walew de tun bɛ yen nɔ minnu man ɲi wale cɛjugu de tun bɛ yen nɔ minnu man ɲi mais silamɛya de nana ko kana ni sabali ko kana ni hinɛ ye ko kana ni nɛɛma ye silamɛya nana o de kosɔn sinon silamɛya mana a mana e kun fɛ dɛ a nana k'a sɔrɔ kojugu de bɛ ka kɛ kojugu de bɛ ka kɛ a jiginna jɔn kan a jiginna arabuw de kan. non ka sɔrɔ hakili to yɛrɛ ka farafinna de bɛ awɔ mais o jɔ sa silamɛya nana kojugu jumɛn de bali diɲɛ kɔnɔ quoi n bɛ fɛ k'o de dɔn quoi. silamɛya nana k'a sɔrɔ arabuw kun bɛ den musoman o kun b'a ɲɛnama dɔn dingɛ kɔnɔ la k'a so dɔn silamɛya nana k'o bali. denmuso quoi. denmuso k'a ɲɛnama dɔn dingɛ kɔnɔ la. denmuso damadama dɔrɔn de tun bɛ don dingɛ kɔnɔ. denmuso damadama parce que ko ni kɛlɛ wulila denmuso tɛ nafa ɲa. Ayisa an ma nin yɔrɔ faamu karamɔgɔ an bɛ to an ye nin kuma ninnu mɛn ka caya quoi an bɛ fɛ k'a faamu bi quoi komi bi an ye silamɛ sɔrɔ ni denmuso kun sɔrɔla a tun bɛ don dingɛ kɔnɔ quoi. u kun b'a a fitinin de kɔrɔbalen tɛ fitinin u kun b'a dɔn dingɛ kɔnɔ. d'accord k'a su dun awɔ d'accord maintenant den minnu ok d'accord maintenant den minnu tun bɛ wele mais damadama tun b'a kɛ yan. d'accord o tuma den minnu tun bɛ wele arabuw fɛ olu den ninnu jɔn tun b'olu wolo. non a bɛɛ kun tɛ ka komi ni ko kɛra ka caya mais bɛɛ t'a kɛ o mais minnu bɛ k'a kɛ minnu bɛ k'a kɛ a bɛɛ ma kɛ global la a bɛɛ ma kɛ mais ni cani cara a bɛ fɔ ko a bɛɛ le dɔn. d'accord est-ce que d'accord maintenant sisan nɔ ok silamɛya sariya nana mun fɔ o la. silamɛya sariya de nana k'a fɔ ko ka o de bali o ye kafiriya de o man kan ka kɛ yɛrɛ de silamɛya de nana k'o bali k'o bɔ yen muhamadu de y'o bɔ yen pewu. d'accord mamadu nana ni jumɛn de y'o place la. muhamadu nana ni hinɛ de ye o place la k'a fɔ ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na i ka hinɛ den na den ka hinɛ fa la i kana kɛ dangaden ye. d'accord mamadu ka compagne dɔ bɛ yen nɔ d'accord mamadu ka compagne dɔ bɛ Umar i bɛ Umar dɔn i y'a tɔgɔ mɛn. wa n ye Umar tɔgɔ mɛn n m'a dɔn de mais n y'a tɔgɔ ok mun tɛmɛna Umar n'a fa cɛ. bon o kisa dalu tɛ n bolo. ayisa bon a fɔ i bɛ ka mun fɔ ni min ka dalu la n'olu de tɛmɛna Umar n'a fa cɛ o fɔ an ye dɔrɔn. non karamɔgɔ ne tɛ karamɔgɔ ye o mais o. awɔ mais n'i t'a dɔn a fɔ n ɲɛna n b'a f'i ɲɛna min tɛmɛna Umar n'a fa cɛ. bon mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn e bɛ se ka o fɔ ɲɛna n t'o dɔn. n'i t'a bɛɛ dɔn mina Umar y'a kunkolo tigɛ quoi ko parce que ko fa ye kafiri quoi. ok i ko mamadu nana ni hinɛ ye a fɔra ko bamuru dira Seyidina Ali ma o ye tiɲɛ ye. wa o ye tiɲɛ ye bamuru dira Seyidina Ali ma o ye tiɲɛ ye o kɛra. jɔn de ye bamuru di Seyidina Ali ma. jɔn ye bamuru d'a ma. silamɛya de ye bamuru d'a ma. a bɔra min. bamuru ne tɛ bamuru na cogo dɔn mais a fɔra ko bamuru Seyidina Ali de tɔgɔ bɛ bamuru in kan o de y'a to a kɛra. ok bamuru dira Seyidina Ali ma mun de kama. a dira a ma k'a fɔ ko ale de a dira a ma k'a fɔ ale de bɛ se ka diinɛ kɛlɛbaga cɛ ɲɛnama dɔn a dira a ma o de kosɔn. non ayisa a dira ka fulaw de tigɛ wa a dira ka mɔgɔ de faga. a dira ma k'a fɔ ko a dira ma k'a fɔ ni silamɛ ni kafiru ni silamɛ ni kafiru gosira ɲɔgɔn na mais a ma d'a ma k'a ka bin kafiri kan de a dira ma k'a fɔ ni silamɛ ni kafiru i jɔ sa ne la faamuya bɔni n bɛ k'i faamuya de karamɔgɔ kɛ a dira ma k'a fɔ ni silamɛ ni kafiru gosira ɲɔgɔn na a bɛ se k'a yɛrɛ défend n'a ye a dira ma o de kosɔn k'a ka silamɛya kun kɔrɔta n'a ye. ne ni Moïse bɛ kelen ye diinɛ la. cousin hakɛ to. ok Moïse bamuru dira i jɔ nin yɔrɔ fan bamuru dira Ali ma de k'a ka silamɛya défend. awɔ a dira ma o de kosɔn min a kun ma nɔgɔ Ali t'a dɔn mais Ali de tɔgɔ sɛbɛnlen yera a kan o de kosɔn a fɔra ko Ali t'a dɔn sinon silamɛw ka ca de mais Ali de tɔgɔ sɛbɛnlen b'a kan. d'accord c'est comme jɔn de Ali tɔgɔ sɛbɛn a kan Ala.
Mohammed Mohammed Samia Afroko ala de atoko safia mais Ça veut dire au delà temboli au delà d'accord, c'est comme ni ne a comme ça ala yɛrɛ de bamuru di alima. Pai ngo odu na chuka mina ali le toko safele nyira ka bo Afro comme ça ni fe nyira e de toko safele mbaka e le toko Okay, mais o donc karama an ba fo e hein e be songa muru di idema. ne be muru di ndema parce que Afro ko ki ni e den solo ki ka dige kele la kele bina wakati be. D'accord. Maintenant, il y a hine ko kuma ko Mamadu na ni hine. Muna mo na ni hine kuma ya muye bamuru si ko mo bolo. Salam alaikum. Mais bamuru si ka mo bolo ko ni binkerika kiki yere defa ni binkera eki yere defa. D'accord. Quand il vient à mon tubi si ça, il vient à mon tubi ça reste la mais doit ni ça reptal dina on directement. Il vient à ne tubi ka reste la mais sans ça. Nani sharia kele, nani kele islam ya kono kafru tara bi islam ko rom na mais tubi ka de wolo sans islam la. Ne me na tubi e bolo si sans quoi. Nani kele ko kafru de tara bi islam ko kafru follow de tara bi islam ko. Nana e Qur'an ko no walma hadisa ne be tubi sa ka islam. Yo Ibadon ijo ne ma o kalan kai lo ne kun la kezo mina ijo sa ne kun la kezo mina ne ka kezo yere ne ka kezo nyagami ne yere la kezo mina de yo nyagami ne bulo oh boy ya kuma fo iga kuma fo oh boko wi voilà yele la ne bamso ka kuma do rega ma desa ma kuma ka desa ma iga mi goro bla ay Kulji me fa voilà mo fo ko yana ka tra yen fe s'il vous ay plaît. ijo arama je dio pasa yele la demso ka kuma do rega ma ko ijo demso ka mi goro bla ka an demso ko tanyo nda ko desa ma iga mi goro bla desa ma na so le bi iga mi goro bla ko Oui, allô? ako ki e ko yele la ni ba ka kuma do rega ma ka e kuma do re fo ki yele lo rega ma voilà kuma jume amba muso kuma do fo bo ne yere la ale ka kuma de koso kwa o de kama ne demande donc ka yele kwa sinon ne kunte yele o ne kun ga la mi duguma le aklobila quoi voilà ay comme ay kuma mi fo malesa bo ne mambo akarama kwa ka fo ko deni do ko dendo tege ko ay pom sunya ko o ya mina ko ka a tege ne fila ka kuma mi bide kwa tian yere la Nkera malila, ama mera kwe. ora bo ni o bo o chugala sunyali kafo ni kongo ibra sunyali la tege ola hal ni ya asro ibe ni ye sunyali ke ni tege be tege abejire na asro ite fato ite nolomai o be sege de o be ni kongo de ibra la dumuli fe no fe tege ola mo mo ye oke atika nga minali Bon, woti ko ni yami. Voilà. Anta do sa. Ni pesu ya bla bolo mi kan kwa bo. Ne ba fe ke nyi nga o. Yala tege li e ara bi je. Na yi tege ka tege anna so tege million shawa. E je na ya. ne ma njira parce que mo me tege atigi jelente est ce que atigi depuis ala ya atigi da est ce que atigi mun daga talike depuis ala ya dawa ngo ori se ka tege mi ye tege jelente ne mandala amati ke islamia kamode ayati islamia de tokotia ne ko ni se ka o de fo o ko ni o te ko nyima nyime ere bulo ere bulo ka tege ni bolo intigara islamé samba fe ka do ere ka jatimina ni ka moya konona la ni ka aklimaya konona la abe be njabi ke balbage ouais parce que ika réseau ka tike mika kuma soro ko sobe quoi ika kuma ika réseau tike voilà a tike la ne fait de moi ntolo bila saki ka kuma kan meki la men ntolo bila oh ne ka réseau de mai ne ko ngo era bolo ka mo bolo tike ali na sora tike million de choy ika kuma jola hal na ya sora tigi
aw est-ce que a bɛ bɛn i hmm k'a tigi tɛgɛ tigɛ wa e ka maaya kɔnɔna la a bɛ bɛn wa? ne ka maya Oh là kɔnɔ là. ni a tigi Ça veut dire, j'ai dit que, est-ce que e ka maaya kɔnɔna la i ka hinɛ kɔnɔna la aw i ka ne ka makari min b'i ni na aw n'a y'a sɔrɔ a tigi ye 1,000,000 de suɲɛ e bɛ sɔn k'a tigi di k'u k'a tɛgɛ tigɛ wa? I mɔgɔɲɔgɔn. n'a tigi ye miliyɔn de suɲa a tigi an b'a tigi si lajɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ a tigi baloguyara fɔlɔ quoi O de sanni don, an o da de dɔn don. wala sanni an I da bɛ ka min dɔn yɛrɛ fɔ dɛ, o a de don. y'a E bɛ sɔrɔ sɔn ka mɔgɔ bolo tigɛ k'a ye 1,000,000 suɲɛ wa? Puisque i ko ko dɔnni fitinin ye pomme ta ko. Awɔ. bolo bɛ tigɛ bolo bɛ tigɛ ni sariya de sariya Donc ça n'a pas da don. Donc e jɛnnen sariya ni bolo sariya ye, kan n bɛ k'o de ɲɛɲini quoi. E jɛnnen bɛ n'a ye wa? n'a ye miliyɔn ni a ye miliyɔn suɲa n'a ye miliyɔn suɲa sisan nɔ k'a fɔ ko a ye miliyɔn suɲa ni ne ye silamɛ jelen ye ne ye Awɔ. silamɛ porobolon ye k'a fɔ ko ne ye silamɛ jelen ye a tɛgɛ Awɔ. k'a sɔrɔ n bɛ hakili de lajɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ hakili in ka ɲi nɔ fɔlɔ a hakili n'a y'a sɔrɔ a ka ɲi a sigilen don ni baasi foyi t'a a hakili la a tɛgɛ bɛ tigɛ Tɛgɛ bɛ tigɛ. wajibi don a kan ka tigɛ D'accord. E ko ko ka tɛgɛ tigɛ, e b'a dɔn tɛgɛ tigɛ in sariya a bɔra yɔrɔ min na e b'o dɔn wa? tɛgɛ sariya an ka karamɔgɔw b'a fɔ ɲɛna n'i ye suɲali kɛ i ye silamɛ jelen ye i tɛgɛ kan ka tigɛ parce que suɲali man daga ka D'accord. Est-ce que a man ɲi e y'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn yala nin cikan min bɔra e ka karamɔgɔ yɔrɔ est-ce que masa min ye danni kɛ est-ce que nin cikan bɔra o de yɔrɔ wa walima nin cikan in bɔra arabu dɔw de bolo wa e m'o ɲɛɲini k'o dɔn dɛ? anw ka karamɔgɔ de b'a se ma n'u ye Ni min fɔ karamɔgɔ y'a fɔ yala a man kan e ka ɲinini kɛ k'a dɔn yala danbaga ye kumakan don wa ou bien arabu cɛ dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka nin sariya sigi est-ce que a man kan tɛ e k'o fana ɲini k'o dɔn bi? n balimamuso ne man kalan mais a bɛ hadisa kɔnɔ a bɛ kuranɛ Awɔ. kɔnɔ ne man kalan dɛ a bɛ hadisa la a bɛ kuranɛ la Yala ala de ye hadisa sɛbɛn wa? n balimamuso hadisa ninnu a bɛ ala kumakan de ala ye min fɔ o de bɛ safe mais Ala hadisa kumakan ye de don mɛnɛ e ko ko ala kumakan don ne ko e ma n ko yala ala de bolo y'a sɛbɛn wa ou bien mɛlɛkɛ Jibril de y'a sɛbɛn wa a bɔra ala fɛ yen nɔ jɔn y'a sɛbɛn? adamaden de nin bɛɛ safe mɛlɛkɛ ma nin safe ala ma nin safe Merci adamaden de y'a sɛbɛn kuranɛ fana dun ala de ye kuranɛ sɛbɛn wa ou bien mɛlɛkɛ de ye kuranɛ sɛbɛn? adamaden de ninnu bɛɛ safe o adamaden de ninnu bɛɛ Merci e si bɛ yɔrɔ min na i komi bi e cɛkɔrɔba e bɛ sɔn k'i sigi mɔgɔ dɔw bɛ na fɛn ɲɛna ko ala ko ko tantɔ ala ye min fɔ a yɛrɛ m'a sɛbɛn e k'o minɛ ko mɔgɔ dɔ y'o sɛbɛn mɔgɔ dɔ y'o fɔ e k'o minɛ k'e bɛ taa baara kɛ n'o ye i mɔgɔ ɲɔgɔn ka k'olu kun tigɛ a ma se sa e k'i hakili sigi ka taa kow ɲɛɲini k'a dɔn. Awɔ ne ba i jɔ tan an bɛna pratique dɔ kɛ an bɛna pratique dɔ fɛn san karamɔgɔ quoi bon yɔrɔ silamɛya la yɔrɔ dɔnkili tɛ silamɛya la yɔrɔ i b'a question kɛ ne de kun wa awɔ n bɛ k'i ɲininka yɔrɔ dɔnkili tɛ silamɛya la nkalontigɛ o a haramuyalen don silamɛya la a haramuyalen don mais i bɛ se ka nkalon tigɛ i jɔ i bɛ se ka ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ awɔ e ka ne lamɛn sisan ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ n'i ye jɛnɛya kɛ mun de kan ka k'i la n'i ye jɛnɛya kɛ n'a y'a sɔrɔ i ma furu an karamɔgɔ b'a fɔ an ye cogo min gɛɲɛya kɛmɛ de kan ka da i kan d'accord merci e ka ɲɛnamaya kɔnɔ mais sisan nɔ e ka ɲɛnamaya kɔnɔ i kali ni kuranɛ na k'a fɔ normalement la i kali ni kuranɛ na k'a fɔ k'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i ma deli ka jɛnɛya kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ la awɔ ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn min don Aïssa ne ko k'i kale kuranɛ a fɔ ko ni a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne ma deli ka jɛnɛya kɛ quoi ne bɛ e yɛrɛ sira min ne bɛ kali Aïssa ne ko k'i kale ala ko
Aïssa, auto info ça. Ala ya ko i kaleni Qur'ana non kuma caman da sa i kaleni Qur'ana mais pratique di i kaleni Qur'ana ko ne ma deli ka jɛnɛya kɛ i kale Salam alaikum. Qur'an be bolo. Ay, Aïssa auto ne ko ki kaleni Qur'ana ay ne nya telo Qur'an jo be bolo. Awasa i kaleni do Aïssa Qur'an ta bolo. Qur'an jo be bolo. Awasa ni ko ki kaleni non ne be bolo da Qur'an de ijo sa. Awasa i kale awasa kan tega da kan ne be bolo da Qur'an de ka kale ka fo ko man jenya ki kan kale ka fo ko man jenya ki. Awasa i kaleni Qur'ana na do ki ma deli ka jɛnɛya kɛ ne be dumisa i kale depuis ne man ke islamé de ne man jenya ki ni ka si bi mo man jenya ki fo bi. Ma ke fo. Asa i jɛnɛya kɛ wa ma kɛ ne ma ke. Ay kale a fɔ ko i kale Ngo ne ma ke o te ne ka dumuni ko o te ne ka dɔrɔn i kale ngo o te ako hali ka surunya la ko an kana surunya asa ne ko ko an ka beto isa o beto i kale ngo Qur'an te bolo sa Qur'an te e aw sa o beto isa no i kale Qur'an la dɔrɔn i kale ni Qur'an na ay Qur'an me bolo ay asa o beto isa kamo i be se ki kale wa ata ijo ne ben kali islam nyogo de islam nyogo ne ben kali islam nyogo de bon ye jɛnɛya kɛ bon sisan bon ne ma ke muna e ko muna e ma sɔn kɛmɛ ka bɔ e la ngo ne ma ke ne ta dɔn fɛn min don ne b'a mɛ de mais ne ta dɔn fɛn min don bon jɔ ok merci n'a sɔrɔ i delila ka jɛnɛya kɛ n'a sɔrɔ i delila ka jɛnɛya kɛ bon ta gɛnya kɛmɛ ka bɔ i la n'a sɔrɔ i furulen don i delila ka kɛ ta dingɛ sen i ka don i farala gere ka sa maintenant ni e ma sɔn o ma e silamɛ tɔ ça veut dire e tɛ silamɛ yɛrɛ ye e tɛ silamɛ yɛrɛ ye i m'a fɔ mɛ yan maintenant pour que i k'a fɔ ko fɛn ka ɲi i b'a waleya i yɛrɛ de kan fɔlɔ parce que a ka ɲi maintenant e ye jɛnɛya kɛ ne ko k'i kale bɛɛ ɲɛna sa mɔgɔ 250 ɲɛna sa i ma sɔn parce que e yɛrɛ y'a kɛ mais e ko a tɛ bɔ e la mais e ko k'a ka ɲi ay e k'i kali ne kan kali ne bɛ n bolo ta k'a da Qur'an kan ne ma jɛnɛya kɛ mais ne ma gira la kuma tɛ ko ka kɛ e de ye silamɛ ye ay ne silamɛ ne mumuni de ne dalen min ka silamɛya la ne bɛ dalen min ka silamɛya ne bɛ kontaan ni silamɛya ye ne bɛ kontaan n'a ye ne bɛ dusugosi n'a ye ni Qur'an na a fɔ ko ne mɔgɔ min filɛ nin n'a sɔrɔ ne delila ka Qur'an n'a sɔrɔ ne delila ka jɛnɛya kɛ ni Qur'an kan ta cɛ a fɔ ne bɛ kontaan ni n ka silamɛya ye ne bɛ dusugosi n'a ye ne ko k'i kale ni Qur'an na dɔrɔn ko ne delila ka jɛnɛya kɛ ko ni Qur'an kan ta cɛ ne bɛ n kali silamɛ ɲɔgɔn de n silamɛ ah bon ok silamɛ dɔ bɛ kɛnɛ kan i jɔ an bɛna silamɛ bila i jɔ ta Mohamed i ka micro bila komi o ye silamɛ Mohamed i ka micro bila Mohamed i ka micro bila komi e ye silamɛ a fɔ a ɲɛna k'a ka kale ah bon a fɔ k'a ka kale komi e ye silamɛ o tɛ tiɲɛ kan o Aïssa e ye silamɛ de ye Mohamed a tɛ tiɲɛ kan o awɔ a fɔ k'a ka kale komi a ko n'ale silamɛ ɲɔgɔn a fɔ k'a ka kale ah mais c'est simple n terikɛ k'i ka kale Qur'an kan i bɛ kale n'i bɛ se a fɔ dɔrɔn a ma fɔ ko min b'ale bolo a fɔ dɔrɔn Qur'an tɔgɔ la i bolo la i bɛ Qur'an tɔgɔ la i bɛ kale c'est tout n'i tɛ se fana i b'a fɔ n tɛ se i tɛ se kun na n'i tɛ se k'o fɔ i b'a fɔ c'est tout a bɛ ne ni Qur'an tɛ ne ma jɛnɛya kɛ ne bɛ n bolo ko ta ka bolo o tɛ silamɛya ye o tɛ silamɛya ye o ye bamananya ye Aïssa ok i kale Qur'an la k'i ma deli ka jɛnɛya kɛ n'est-ce pas awɔ d'accord merci beaucoup kuma ɲɛna d'accord maintenant sisan non ça c'est le guerre est déclaré entre moi et Allah maintenant Allah ijo Mohamed i ka Mamadu hakɛto ni mɔgɔ non kelen tɛ anw ni Ala tɛ o Ala ye min fɔ an bɛ Ala ka baara dege ijo Ala ka ko tɛ kun anw na Ala ka misakala jarati a tɛ kun anw na kelen tɛ anw ni Ala cɛ Ala ye min fɔ an b'o de kɛ dɔrɔn a banna bon n'a sɔrɔ i ma deli ka jɛnɛya kɛ n'a sɔrɔ i ma deli ka jɛnɛya kɛ écoute na n'a sɔrɔ i ma deli ka jɛnɛya kɛ i bɛ fɛn fɛn ɲini i k'a bɛɛ sɔrɔ mais n'a sɔrɔ i delila ka jɛnɛya kɛ an bɛ mois de février da yɔrɔ mois de février kana ban n'i ma sa a fɔ amina a fɔ amina Ala k'i ka duwawu minɛ bon n'a sɔrɔ i delila ka jɛnɛya kɛ n'a sɔrɔ i delila ka jɛnɛya kɛ k'i ye nkalon tigɛ mobili dɔ k'i ta i ka sa a fɔ ami n'a sɔrɔ n delila n'a sɔrɔ i delila ka jɛnɛya kɛ k'i ye nkalon tigɛ mobili dɔ k'i ta
igasa afo ami n'a sɔrɔ ko n delila ka galon tigɛ mɔgɔ ɲɛ aish no ko jɛnɛya de ijo ka ayi n'a sɔrɔ n delila ka galon tigɛ mɔgɔ ɲɛ ka galon tigɛ mɔgɔ ɲɛ n'a sɔrɔ e delila ka karamɔgɔ caman ne yɛrɛ a fɔ ko n'a sɔrɔ ne delila ka jɛnɛya kɛ k'a fɔ ko n ye galon tigɛ k'a fɔ ko n ma deli ka jɛnɛya kɛ ko février la mobili dɔ kan tan ka sa a fɔ ami amina ala k'i ka duwawu minɛ n'a sɔrɔ n delila ka galon tigɛ mɔgɔ ɲɛ ko n ye jɛnɛya kɛ mois de février la mobili dɔ kan tan kan fa k'a sɔrɔ i y'a fɔ k'a fɔ k'a sɔrɔ n y'a kɛ merci k'a sɔrɔ n y'a kɛ d'accord e fana k'i kali ayi e fana k'i kali bani e fana k'i kali kan kale jumɛn de la ça il faut abréger lui là ayi e fana k'i kali n'a ka sɔrɔ ko e fana ma kɛ e fana k'i kali ne kan kale jumɛn de la ayi e fana k'i kali n'a sɔrɔ e fana ma jɛnɛya kɛ e fana k'i kali ayisa ne kan kale jumɛn de la e fana k'i kali n'a ka sɔrɔ ko e ma jɛnɛya awɔ sa ne ko kan kale e bɛ fɛ ne kan kale fɛn jumɛn de la sisan nɔ parce que i kali kuranɛ la awɔ jɔ bon n bɛna kale kuranɛ la merci beaucoup non e kali kuranɛ ijo e kali kuranɛ parce que ijo ata bon kuranɛ filɛ nin ne tɛgɛ fila kan ijo ate e mina e tɛ silamɛ sa ate e mina e tɛ silamɛ ye bon e fɛ kan kale jumɛn de la sisan ate e mina e kali bon ne tɛgɛ de filɛ kuranɛ kan non ijo sɛ ne ko kan kale kuranɛ la ayi ate e mina o ate e mina e tɛ silamɛ ye ala tɛ e mina o parce que e filɛ nin ye o tɛ sɛbɛn kan ye dɛ non o tɛ sɛbɛn kan ye dɛ ni ko a tɛna ale minɛ parce que silamɛ tɛ non o tɛ sɛbɛn kan ye dɛ n terikɛ kan'o fɔ non ni ko tɛ a bɛ bagala mɔgɔ mun ma ko kafiri c'est que kafiriw tɛ ala ɲɛfɛ kɛ non a t'a minɛ bon n'a tɛna minɛ c'est que a fɛrɛ mɔgɔw la a kana mɔgɔ dɔw kɛ kafiri ye parce que e nimalalen tɛ e dalen tɛ ala la je te comprends moi je suis d'accord avec ce que tu dis ça veut dire que a b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko kafiri kafiriw tɛ non mɔgɔ min nimalalen don mɔgɔ min dalen don ala la d'accord o de kan k'i kali kuranɛ mais e nimalalen tɛ e dalen t'a la kuranɛ bɛ e bolo ne dalen t'a la kuranɛ yɛrɛ tɛ e bolo kuranɛ yɛrɛ tɛ e bolo d'accord moi awɔ sa moi il faut le merci beaucoup moi e ko b'i fɛ yen quoi i bɛ jigin ka yɛlɛ quoi e ko ba de b'i fɛ yen nɔ jigin ka yɛlɛ d'accord moi il faut le merci beaucoup farafina danbe i ka micro bila k'i ka foli kɛ après an ka kuma di Keita ma la reine bɛ yan jɔ farafina danbe hakɛ to dɛ la reine la hablo beaucoup bɛ yan an ka kuma di an ka reine ma fɔlɔ la reine la hablo beaucoup aw bɛ ba Pierre ni jɔn voilà. Ça, c'est le vrai l'islam. En fait, il y a un islam. Voici un zombie encore. Kurji, ere bi caman de wula dɛ, i ye bi caman de non, mɔgɔ min y'a lajigi se bɔ a ɲɛna. Silamɛw, aw bɛ tiɲɛ fɔ yan bi. N'i nana kuranɛ de bɛ ne bolo yan bi. Kuranɛ de bɛ ne bolo yan bi. Kuranɛ de bɛ n bolo yan bi. Aw ka Ala kumakan. A fɔ dɔrɔn k'i ma jɛnɛya kɛ an k'i kale kuranɛ la bon n'a sɔrɔ i ye jɛnɛya kɛ sɔn an ka gɛlɛya kɛmɛ b'i la n'a sɔrɔ i furulen y'a kɛ sɔn an k'i don dingɛ kɔnɔ k'i farala kiri ka sa o fila de bɛ ne bolo yan bi voilà ba hakɛ to i ka micro minɛ la reine n'a bolo ko kuma b'i bolo Demner conversation dokan voilà donc yam gataf voilà yam to la reine kuma b'i bolo Son micro est ouvert. D'accord, continue la reine kuma b'i bolo. Ok. Potap, bonjour. Salut à tout le monde. Salut à ma reine, tous mes rois. En fait, moi, ce que je vois dans la loi islamique qui est la charia, moi je pense que d'abord même avant d'arriver dans les coupages de mains et puis les lapidations là, moi je pense que Allah, lui, il est toujours en dehors de ses il est toujours en dehors de ses créatures en fait, parce que quelqu'un qui est omniscient, omniprésent,
qui est censé tout savoir, qui est censé connaître le destin, qui est censé savoir ce qui va se passer en une seconde. Je pense que quand il fait une loi, ou bien quand il permet à ce que on vient voir, parce que les lois, les lois, la charia, c'est quand une situation arrive et qu'on part voir le prophète et puis lui, il donne la solution. Sous prétexte que c'est quitté en haut, l'ange l'a envoyé. Maintenant, moi, la question que je vais poser ici est que aujourd'hui, on peut faire les fausses témoignages. Quand on parle de lapidation comme ça, on peut faire des fausses témoignages. Même voler, on peut faire des fausses témoignages. Maintenant, dans quel coup? Allah, lui, il ne sait pas qu'il y aura les abus. Parce qu'aujourd'hui, on peut mentir sur quelqu'un. Même s'il a faim, que la personne va voler, des témoins, parce que l'autre a dit qu'on fouille, qu'on va genre, ça veut dire qu'on cherche les témoins. On peut avoir 10 témoins et puis les 10 vont mentir, que c'est vrai. Et puis on coupe la main de la personne pour rien, à cause des fausses Ouais. témoignages. Voilà. Maintenant, Allah, on dirait lui, il n'a pas prévu tout ça là. Il n'a pas prévu tout ça là. Parce que même chez nous, aujourd'hui, dans notre société, pourquoi il y a des caméras? C'est à cause des abus. Malgré qu'on a les témoins sur les champs, mais il y a toujours on peut faire des fausses témoignages. Mais si Allah, il est omniprésent, il est omnipotent, je ne sais pas, moi, je ne sais pas comment je vais le nommer, il connaît tout, la télécommande de notre vie. Bientôt, on va rentrer dans les mois de Ramadan. Oh. Ça veut dire que quelques jours après, ils vont faire la nuit du destin. Ça veut dire Oh. que, normalement, même là, tout ce qu'on fait, même si aujourd'hui, moi, je décide d'aller empoisonner quelqu'un, normalement, c'est la volonté d'Allah, c'est mon destin. Maintenant, si quelqu'un qui connaît tout ça là, il permet que on prend on prend ces mesures-là, il ne sait pas qu'il y aura les abus. Bien avant même qu'on arrive là où on l'habite, il y aura les abus. On peut abuser des témoins. Il peut abuser et puis faire du mal aux gens. Donc, ça veut dire que c'est un gars ou bien moi, je ne sais pas quoi, qui ne connaît rien, qui n'est au courant de rien. Lui, il est là comme ça, on ne sait pas c'est quel rôle il joue. Il Effectivement. connaît rien en fait. Il connaît rien parce que un être humain même peut réfléchir tout simplement. Tu analyses. On ne prend pas les précautions comme ça. On ne donne pas les lois comme ça sans savoir ce que ça va donner comme l'impact ou bien conséquences après des générations. Effectivement. Donc, il faut savoir que c'est nul. Ce Merci. truc-là, c'est nul. Et aujourd'hui, les musulmans qui sont en train de réclamer la charia dans les pays, moi, je me demande, est-ce qu'ils sont sûrs? Dites-vous un pays comme le Mali, ils sont sûrs que si le Mali devient un État islamique, on applique la charia, ils sont sûrs que les gens ils vont survivre? Non. Non. D'accord. Parce que moi, je sache, non. Non, non et non. Donc, c'est vraiment compliqué. Avant de dire quelque chose, il faut vraiment que vous réfléchissez. Avant même qu'on arrive, il faut que vous réfléchissez au-delà de la chose. Merci Et beaucoup, moi, je Laëlle. peux comprendre ces lois-là. Moi, je peux comprendre que peut-être que dans la communauté, arrivé à un moment donné, à leur époque, peut-être qu'ils avaient besoin d'appliquer ces trucs-là pour que les gens vraiment soient un peu disciplinés dans la société. Mais Ouais. si vous prenez ce loi de là-bas, là, vous dites qu'aujourd'hui, avec la jeunesse, avec le téléphone, avec les petites filles, avant, tu peux voir quelqu'un comme ça, une grande fille comme ça, on te dit qu'elle n'est pas encore grande. Mais aujourd'hui, les petites filles de 14 ans et tous, elles ont déjà D'accord. 3, 4, 5 gars. Toi, tu demandes à ce qu'on applique la charia. Qu'est-ce que ces gens-là réfléchissent en fait? Il faut adapter les lois. En fait, le problème est que Allah doit envoyer notre prophète pour notre heure, pour notre génération. Il ne doit pas arrêter D'accord. de parler. Ça ne doit pas. Il doit réécrire.
On doit avoir une autre version de notre génération. Parce que tout ce tralala qu'il a fait là, c'est zéro en fait. Il doit revoir encore. Parce que ça D'accord, rien merci ne beaucoup. tient. Donc, je ne vais pas être long. Comme je ne Merci suis pas beaucoup. seule, Kumanyana, après je merci vais beaucoup. intervenir encore. Kumanyana. Merci. Kumanyana, bye bye. ok. Farafina Dame, merci beaucoup. Farafina Dame, Igami Gorobla, Kumalibilo. O tɛp Kulji i folo no kosɛbɛ Dante foli min na ka dan sera la reine Ablo ko fo a ka kuma ɲɛna vraiment k'aw fo manden folikan saba la folikan min ka fisa folikan bɛɛ ye wa a ka fisa ni salamu alaikum ye siga foyi tɛ kuma in na k'aw fo k'aw ni sɔgɔma k'an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma k'aw fo k'aw ni tile k'an ka tilen ɲɔgɔn ye k'aw fo k'aw ni su k'an ka ɲɔgɔn sutura mɔgɔ o mɔgɔ bɛ live la ka bɛn ni waati ma k'i fo ka bɛn ni sigiyɔrɔ ye ka bɛn n'i ka waati ye dan sera Des Amon ka i fo ka karamɔgɔ Didi fo ka Thierno Malal fo karamɔgɔba foli b'i ye docteur ka Keita fo ka Ba fo ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Kulji jaa min filɛ i ka écran kan an kɔni an ye nin video yɛrɛ lajɛ maa dɔw minɛna ka o tigɛ tigɛ ko ka silamɛya sariya boli o kan silamɛya sariya min n'o ye kuranɛ suratu Maïda ye a verset 38 n'i ma fili a sɛbɛnlen don sunanikɛla cɛman n'a musoman ko ka o bolo tigɛ mɛ n'an ye sariya in lajɛ i bɛna ye bagaya ka fisa ka tɛmɛ a kan kuwa i ma déjà anw yɛrɛ fɛ yen sonyali kun t'anw fɛ yen daw kun tɛ tugu o n'a ɲɔgɔnna caman silamɛya nana sonyali cayara i ma misaliyala Mali kɔnɔ kasobonw falen no a bɛɛ lajɛlen ye silamɛdenw de ye kuwa i ma i t'a sɔrɔ kimiti kelen b'a la silamɛdenw walima kerecɛndenw silamɛdenw yɛrɛ de ka ca la i ma donc ne ka kuma bɛ yɔrɔ jumɛn de kan ni sariya min filɛ kuranɛ kɔnɔ ko ala kumakan de don i bɛna ye maaninfinw ye kodɔn ka tɛmɛ ni sariya in kan kuwa maaninfinw ye kaso dilan ko ni so ye sonyɛli kɛ ko k'a minɛ ka bila kaso la comme ça wala kaso in fɛnɛ kɔnɔna la u bɛ u dege baara la i bɛ se ka mansɔnya kalan ka menuisier kalan ka soudeur ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kalan kaso kɔnɔ ka a diplôme sɔrɔ n'i bɔra i ka kaso la i b'i ka baara kɛ i bɛ se k'i yɛrɛ tɔnɔbɔ i bɛ se ka jamana tɔnɔbɔ i bɛ se k'i ka denbayaw tɔnɔbɔ i ma mɛ e ka o da ni sariya in kɔrɔ ko ni mɔgɔ ye sonyɛli kɛ ko k'a bolo tigɛ baganya ka fisa ka tɛmɛ n'i kan siga foyi t'a la kuwa maa min ye sonyɛli kɛ ni e ye a bolo tigɛ n'a nana kɛ maa ɲuman ye ka sonyɛli labila est ce que e bɛ se k'a bolo segin a ɲɔ la n'a nana kɛ maa ɲuman ye ka sonyɛli labila est ce que a bolo tigɛlen kɔfɛ a bɛ se ka baara kɛ k'a yɛrɛ balo kuma tɛ ka mɔgɔ wɛrɛ balo kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka tɔnɔ bɔ donc i bɛna ye déjà ni mɔgɔ yɛrɛ kun bolo bɛ tigɛ ko parce que i ye sonyɛli kɛ mamadu de bolo kun kan ka tigɛ kuwa mamadu kira mamadu a bolo fila bɛɛ lajɛlen kun kan ka tigɛ k'a senw bɛɛ tigɛ ka fara a kan hali ni a cɛya yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ se ka tigɛ o fɛnɛ kun kan ka tigɛ ka fara a kan ka da kan mamadu ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma foyi kɛ ni bingali tɛ kuwa jati 20 ani kɔ mamadu ye o de kɛ ka wuli ka taa bin mɔgɔw kan ka u faga jadi min don fɛnɛ o bɛ na de ka sigiyɔrɔ ɲini aw fɛ a bɛ sigiyɔrɔ d'u ma ka dayɔrɔ d'u ma ka dumuni d'u ma ka fɛn bɛɛ di u ma u b'a ka jamanadenw kunkolo ɲagami ka olu bila u ka miirina kan n'u nana don u ka mɔgɔw cɛyara tuma min na don nataw la siga foyi t'a la u bɛ aw to sunɔgɔ la ka bali aw la ka sɔrɔ ka bin aw kan k'aw kɛlɛ ka sɔrɔ ka aw ka musow ta muso ninnu bɛ ta ka taa ni o ye ka denmisɛnninw ta ka taa ni u ye aw ka dugu nafolo fɛn o fɛn bɛ yen a kɛra sanu ye a kɛra wari ye a kɛra bagan ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka taa ni o ye olu bɛ kɛ kɛlɛtɔnɔ ye u b'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ o kuranɛ sura kuturu de bɛ kuranɛ kɔnɔ surat anfal surat 8 o ye kɛlɛ tɔnɔ ye kuwa ka taa bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw faga ten dɔrɔn donc ni mɔgɔ bolo tun bɛ tigɛ mamadu de tun bolo bɛ tigɛ kuwa o y'a to an b'a fɔ an badenw ɲɛna ko silamɛya sariyaw bagaya ka fisa ka tɛmɛ a kan kuwa a sariya kelen tɛ yen ko min ni maaya bɛ bɛn ko min ni ɲɛnamaya bɛ bɛn o tɛ yen kuwa e ka nin sariya lajɛ anw fɛ yen manden daw tun tɛ tugu sonyɛli tun t'anw fɛ yen bingali tun t'anw fɛ yen mɛ bi silamɛya nana sonyɛli ɲɔ ɲɛna fan bɛɛ ka d'a kan sonyɛli dagalen don silamɛya yɛrɛ de kɔnɔ jadisi minnu filɛ ka nin cɛ bolo tigɛ jadisi ninnu ye gɛrɛntɛ ta k'a da jamana dugu joli
le kan ka dugu datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ i ka sɛnɛfɛn ɲɛlen o bɛ na ko fɔ i ka jaga bɔ n'i ma sɔn ka jaga bɔ u b'i ka sɛnɛfɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u ye misi joli le suɲɛ ka taa ni o ye u ye saga joli suɲɛ ka taa ni o ye u ye ba joli suɲɛ ka taa ni o ye o bɛɛ tɛ suɲɛli ya mɛ o maa kelen ninnu de bɛna wuli k'o bɛ mɔgɔ wɛrɛ tigɛ tigɛ donc ni sariya ninnu karamɔgɔ Kurji n bɛ kuma surunya ko mɔgɔ ka ca kɛnɛ kan sariya in kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ma sɔn silamɛya miirina ma walima Muhammad i ka micro bila kira tɔgɔ ma ba i tulo b'an na yo ka micro bila parce que a dɔw bɛ yen olu fana tɛ se micro bila yɛrɛ fana la o de ye problème ye ba bɛ yan nɔ d'accord on va continuer islam non Naam, on a naam, l'islam il faut le nom naam. kori baasi t'i la Oui, baasi tɛ yen. denbaya o Et chez vous? Ouais, bɛɛ tila jɛni ka kɛnɛ. d'accord silamɛya sariya i ye silamɛ de ye parce que i tɔgɔ la yɛrɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ k'i ye silamɛ ye Ouais. o tɛ tiɲɛ Oui, oui, tiɲɛ de don. d'accord est-ce que silamɛya sariya min la loi islamique est-ce que a bɛ se ka est-ce que ɲuman b'a kɔnɔ min bɛ nafa se ɲɛnɛmaya ma Oui, ɲuman b'a kɔnɔ. Mhm. N tun bɛ dugu ma mais n kana balimacɛ a tun bɛ kuma dɔ fɔlɔ o de kama ne yɛrɛ yɛrɛla fari finna ko borotigɛ kan Ala ko kuranɛ suran loro a haya au verset 38 quoi. awɔ Voilà, a b'a mɛnna ko u ka boro tigɛ u ka Mhm. so ni somuso ko k'u boro tigɛ. awɔ Bon, sani ne yɛrɛ bɛ don détail la est-ce que balimacɛ yɛrɛ ka kuranɛ tartil kɛ k'a ye borotigɛ mun fɛn de wa kan Ala b'a fɔ boro kuranɛ kɔnɔ est-ce que a ka yɔrɔ tɔgɔ la faamu parce que ka ok bɛ ni k'a ala kalan ko borotigɛ d'accord voilà k'a karamɔgɔ b'a i b'a fɔ ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ kalan de la o ni ala ko ko bolo a kan bɛ jumɛn de ma voilà en fait ce n'est pas physique comme bɛ julakan de maîtriser ka ɲɛ ka tɛmɛ français kan na i n'a fɔ ni ko c'est-à-dire pour le condamner quoi k'a bila kaso la walima ka amende fa a bila a kan mala na ni bolotigɛ ok n'i y'a faamu sisan n'a fɔra ko k'a bolo tigɛ o kɔrɔ de ko alimani biya ka don kaso la quoi voilà genre voilà c'est amende ko pour que ça soit une leçon pour lui kɔfɛ ko n'a tubila ko a b'a to yen c'est-à-dire ni a ka amende sara k'a ka a konori dabila a b'a to yen ah ouais ala y'o de fɔ c'est comme ni ala ko yan ko bolo c'est comme a y'a yɛrɛ filɛ an ɲɛkɔrɔ ni ne tɛ yan ko voilà mala na ni misali wɛrɛ ko le voleur i jɔ ayi mɔgɔw kan lamɛn dɛ silamɛw ka magicien yan ni fana ye magicien dɔ de le voleur et la voleuse à vous deux en fait à vous de couper la main cɛ ko yan ko mɛ ko kuma tɛ yan ko prison ko kuma de bɛ yan ok non mɛ nana dɔɔni na inchallah ok le mot coupé comme Coran yɛrɛ b'i bolo alhamdulillah i bɛ se ka suratu Bakara le surat 2 le verset 27 bila ala ye mun fɔ yen voilà a ko mɔgɔ mɔgɔ ko bon en français qui rompt ka balimaya tigɛ yɔrɔ tɔgɔ y a le mot tigɛ mais ce n'est pas physique ya ok maintenant ok c'est comme makangaw m'a faamu parce que makangaw bɛ zone tigɛ tigɛ olu m'a faamu ne yɛrɛ bibi na dɔ ko sisan ko arabu ne tɛ arabu defana koyi ne yɛrɛ tɛ ayi o arabu to yen sa makangaw bɛ zone tigɛ tigɛ c'est comme olu m'a faamu makangaw olu bɛ zone tigɛ tigɛ quoi mais olu m'a faamu kuranɛ yɛrɛ olu yɛrɛ tɛ kuranɛ sariya ninnu caman bɛ yen u t'a faamuna olu yɛrɛ ayi sa ne bɛ fɛ ka min dɔn makangaw m'a faamu wa parce que comme e ko tɛgɛ tigɛ in kɔrɔ de k'a tigi puni k'a don kaso la mais a kɔrɔ tɛ comme k'a tɛgɛ tigɛ o tɛ yan oui c'est comme mais makangaw bɛ zone tigɛ tigɛ mais makangaw bɛ zone tigɛ tigɛ ni nin kuranɛ haya de ye walima olu bɛ nin de filɛ sisan u bɛ taa base hadisa kan d'accord ça veut dire makangaw yɛrɛ m'a faamu quoi
O ma faamu kɛ hali n'i ka jɛnɛya kɛ o b'i faga k'o b'i kɛrɛla bon bɛn kɔ a la nin bɛɛ tu est ce que kuranna kuma le ye nin ye. D'accord, maintenant kuranɛ bɔra yɔrɔ minnu na ka na di aw ma olu m'a faamu mais aw de y'a faamu. Kuranna bɔla yɔrɔ min na. Ka na di aw ma mais olu m'a faamu mais aw de y'a faamu. Oui, ko dɔ bɛ se ka bɔ e yɔrɔ un exemple quoi k'a sɔrɔ ele m'a faamu ne bɛ se Ala bɛ se k'o lɔnni di ne ma ne b'a faamu ka tɛmɛ min yɛrɛ a bɔn bɛ minnu fɛ yen. Ala yɛrɛ m'o fɔ kuranna ko arabu yɛrɛ kafiri kuma bɛ wala ni haya in na quoi ɲama prison ko kuma bɛ yɔrɔ min na haya in kɔnɔ o bɔ i ko ɲɔfan an ɲɛna quoi. Voilà, au début n ko le fondé i m'a faamu n ko quand il dit couper là prisonnier de ma pété en fait amende b'a la que ça soit amende que ça soit prison c'est-à-dire k'a tigi ka fɛngɛ dɔ bila k'a b'a lɔ quoi i n'a fɔ sisan bibi na u bɛ min kɛ la justice la k'a tigi condamné walima k'a amende n'a ka détournement kɛ k'a fɔ a bɛ n'i y'a ka 1 million suɲa k'a ye 2 millions sara nin bɛɛ ils sont en train de le couper c'est à dire u bɛ gbɛlɛya le la kan en fait. L'islam, toi tu as fait l'accident de lèvres ou bien quoi? En fait, qu'est-ce qui est écrit ici? Le voleur, il veut toi gamin. Maintenant. Ok, maintenant quand tu vas va traduire du lagana comme il veut du lagana. Le voleur et la voleuse. Okoro, bon on a du lagana. Wa ko so ani so muso ke. À tous deux. Ah oui, à ofla. Couper la main. Oh bon, couper leur main, oui. Okoro. Ko boro tige. Oh maintenant, mi fo semaine du même haya nkona. Ola, on a kuma daminɛ ko le fɔ n ko ni a ka yɔrɔ dɔ fan boro ko la i n'a fɔ sisan kuranɛ surata batiya da bɛ surata masadi a bɛ kuma dɔ fɔ la k'a sɔrɔ boro an m'a miiri ko boro le k'a sɔrɔ boro tɛ n'a ko k'a bɛ a tigi comme kuranɛ yɛrɛ bɛ kuranɛ surata masadi a bɛ se k'a afficher yan tabatiya da bi la an bɛna taa sura fɛn fɛn ka di an bɛ kuranɛ jigi yan bi mais an ka nin walawala fɔlɔ quoi maintenant la couper la main e ko k'o tɛ tɛgɛ ye i m'o de fɔ bon e y'a bɔ yɔrɔ jumɛn k'a fɔ k'o tɛ tɛgɛ e nana ni mun e ye mun remplacer tɛgɛ ye bɔla yan an bɛ fɛ ka dɔn e y'o bɔ min. Ok d'accord sani mi jaabi n ko le fɔ au début n ko est ce que o n tun ka ɲininkali kelen kɛ avant que sani mi ya kuma jaabi n ko est ce que a ka kuranna yɔrɔ bɛɛ kalan k'a ye a bɛ boro kuma ninnu fɔ la yɔrɔ min na est ce que boro yɛrɛ ala yɛrɛ ko boro b'ale fɛ est ce que an bɛ se ka mɛn ko boro tigɛ min b'an n'u fɛ o le yan parce que a ko a k'an fa adama dilan n'a a boro ye est ce que boro min an n'u b'a miiri est ce que ale le yan. Mais Allah de m'a fait c'est son pouvoir, c'est son moyen. Non, ijo. Allez, en fait, ailleurs on avait fait qu'on garde là ni na pouvoir, c'est n'en sait quoi. Donc c'est mi besoin nous y a tigé, c'est-à-dire fangami bala kata chueni keni. Aya betu bloqué ama. Aya bali ni ka bla kasola i ka bali ni ka a condamné confiné. Écoute na me corona haya obe no ulu e confinement fo. Bon corona haya mu wo cheni muso mana jena ke ka u bla so no ko confiné. Ko fo saya ga suma. O koro confiné koro wala sisa. O fana koro te kwa fo kwa u datu kwa. Kwabo datu. Bon yoro to ma tartil ke folo. Comment me voilà mais nasi sa tartiri il va ko misali ani hakina écoute na me. Ala m'a fait ena ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ oui ou non ko kuranɛ expliquer no ka ban o fɔra e ye o fi o fɔla d'accord mais ni ala ye kumakan min fɔ o ma wala fa i bɛ to wala ɲini yɔrɔ wɛrɛ la quoi tata a ɲini yɔrɔ wɛrɛ a non a wala ne kuranɛ ma wala jɔ mais kuranɛ haya jɛlen ni filɛ an ɲɛkɔrɔ oui ou non voilà, ok, bon, mais surato Yusuf ma balmati ama plan ke ka fɔ an ka amena suɲɛ mais ama borotigɛ fɔ a ko an bɛna nin bila jɔnya la a bɛ baara kɛ en fait n'ala ko borotigɛ i n'a fɔ a ye solution dɔ ɲini k'a bila gɛlɛya dɔ la a b'a faamu a b'a fɔ k'a ka min kɛ a Yusuf balimakɛ na mais an bɛ kuma kelen dɔn Yusuf balimakɛ ko o fana ye haya wɛrɛ de o fana y'a damata haya wɛrɛ de k'a a bila gɛlɛya kɔnɔ i y'o o fana ye haya wɛrɛ mais nin haya in an bɛ ka kuma nin haya in kan mais nin haya in na boloko kuma de bɛ yan ko a y'a tɛgɛ tigɛ n'a ye suɲɛni kɛ mais ni e tɛ ne ma diɲɛ saba ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ dɔnnibaga tɛ yen fɔlɔ min ni kuranɛ haya in sɔsɔ quoi ne ma ye. non a ma kɛ ko ne b'a sɔsɔ la yɛrɛ i n'a fɔ sisan Yusuf ka balimatɛ bila gɛlɛya la ni ala ko mɛn la a bɛ boro le ta la ka misaliya ɲini sinon a ma kɛ ko boro min an bɛ miiriya la k'a bɔ yen na ale tɛ en fait. d'accord farafinna danbe i ka micro bila. Farafinna danbe i bɛ tulo bɛ na. Ouais, n tulo b'i la Koliji. Parce que nin ka niveau ka bon ne ma quoi. Bon ni karamɔgɔkɛ in kɔni a bɛ ka kuranɛya yɛlɛma bɛɛ ɲɛnɛ komi silamɛw degelen don o la kuranɛya sɛbɛnlen filɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ noir sur blanc donc komi i yɛrɛ y'a kalan a ye ka kɔrɔ fɔ bamanankan na
mais ale bɛ fɛ ka yira ko ala tɛ ko dɔn quoi i ma ala tɛ ko dɔn ale yɛrɛ bɛna ala ka kumaw ka a labɛn donc ne hakili la hali ka kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma quoi voilà o de ye Kone i ka micro bila quoi e kun bɛ fɛ ka k'i bɛ ɲininkali dɔ k'a la parce que ne tɛ silamɛw donnen don jinɛmɔrɔya min na sisan nin kuma sugu ninnu man di ne quoi i fɛn sɛbɛnni filɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ Karamɔgɔ parce Kuluji que o de kama ne bɛ to ka fɛn fɔ silamɛw ɲɛna quoi i b'a fɔ silamɛ ɲɛna quoi ko nin ye jɛman ye a b'a fɔ ko jɛman don ko jɛman don a b'a fɔ ko jɛman don a bɛ tila k'a fɔ ko non ko finman don ko ala ko finman don an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la sisan ko couper la main ko non ko mɛ ko tɛ yan dɛ ko confinement de ko don ko ne continue. Karamɔgɔ Kuluji i folenba dɔn Karamɔgɔ Kuluji a bɛɛ folen don Farafinna Danbe Laadani DSamon Masa i folen don Amadu Malo Mali Fama a bɛɛ folen don Islam Kuran arabu taabolo mɔgɔ aw folen don n bɛ bɛɛ fo duguma mɔgɔ sanfɛ mɔgɔ bɛɛ folen don Karamɔgɔ Kuluji i b'a kalama n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi silamɛ u bɛ murɛ n'u ka kuranɛ ye quoi u bɛ murɛ n'u ka kuranɛ ni sɛgɛ silamɛ ye bi bi in na fɛn fɛn sɛbɛnnen filɛ nin ye couper les mains ni bigi d'u ma a b'a corriger quoi k'a yɔrɔ corriger quoi mais c'est trop tard mais e bɛ se k'i jɔ anw ma cogo di karamɔgɔ ko wayi ko nin tɛ mais n'i yɛrɛ b'a fɔ ko makankaw bɛ fili la mais e bɛ se k'a fɔ nɔnɔ mana kalamalen sira nɔnɔ mɔmina bɛ kɔnɔna fili quoi k'otigiw mɔgɔ mun tɛ ka fɛnw ye olu ka fɛn bɛɛ kana di e ma e b'a fɔ ko non k'olu fili ka fɛn na k'o tɛ mais kuma wɛrɛ jumɛn bɛ nin kɔfɛ Karamɔgɔ Kuluji kuma wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ o farafin b'a fɔ arabu ma mɔgɔw ka fɛn dilannen ko ayi k'olu ta tɛ fɛn dilanna ka kɛ san ba yirika a ma se e ma fɛn nana di e ma tile kelen fɛ e k'o ma ko non k'o tɛ k'olu ta tɛ i ta dɔ dilan an k'o ye sa karamɔgɔ n'o ye sabali sa karamɔgɔ an bɛ sɛbɛ de la an tɛ kulonkɛ la an bɛ sɛbɛ de la yan nɔ sɛbɛ yɛrɛ ko karamɔgɔ an bɛ sɛbɛ de la yan nɔ an bɛ yan nɔ de ka an balima minnu bɛ k'u la olu bɛ bɔ sunɔgɔ la mais an bɛ taa ka fɛn kuntaw min kana yira kan a bɛna maminakan fɔ yan ça marche pas an t'a lamɛn yɛrɛ karamɔgɔ Kuluji ta di nin ma ne bɛ na jigin voilà o ye dɔn bon min ye karamɔgɔ Kuluji ma bolo tigɛ ka waati min na karamɔgɔ Kuluji bi bi in na karamɔgɔ diɲɛ kɔnɔ bi bi in na il y a 198 pays dans le monde jamana 198 ani seegin o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi bi in na d'accord Kone merci i ka hakilina la an bɛ kuma di fɛngɛ ma cɛ in Amadu kuma b'i bolo voilà n b'aw bɛɛ fo bon nin ka dɔ sɔrɔ olu la e yɛrɛ b'a fɛ ka a dɔn sisan comme à chaque fois ne bɛ bɛn ni aw ka live ye mais ne bɛ taa bɛn na o y'a sɔrɔ diinɛ wɛrɛ ou bien taabolo wɛrɛ mɔgɔw bon o de b'a aw ka fɛngɛ kan ka sɔrɔ aw n'olu taabolo tɛ kelen ye a kun ka di ne ye n'a ma ɲɛ o kɔ a b'aw yɛrɛ ka taabolo de ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu parce que tiɲɛna ne yɛrɛ m'a faamu d'accord an bɛna an ka taabolo ɲɛfɔ mais yanni an k'o ɲɛfɔ ɲɛna fɔlɔ sɛbɛnni min sɛbɛnnen bɛ yan ko couper les mains ala ko ka zon tigɛ wa ala ko zon tigɛ ka na tigɛ ayi ne ka kuma t'o yɔrɔ la ne ye ɲininkali kɛ min na mais karamɔgɔ i nana mɔgɔw sɔrɔ écoute na mais e nana mɔgɔw sɔrɔ sujet dɔ b'an bolo an bɛ ka sujet dɔ de traiter yan i m'a fɔ yan maintenant n'i nana fɔlɔ i bɛ kuma sujet in kan i bɛ sɔrɔ k'i ka ɲininkali kɛ i b'a fɔ an bɛ sɔrɔ k'i jaabi n bɛ dakuruya kelen fɔ a ɲɛna a ye ɲininkali min kɛ n'a tɛ fɛ ka kuma sujet kan après a bɛ kuma sujet kan n'a sɔrɔ o bɛ bɛn d'accord Farafinna Danbe kuma b'i bolo voilà merci Amadu mankan bɛ i kɛrɛfɛ micro datugu quoi n'i ko ko an ka taabolo n bɛna dakuruya kelen fɔ i ɲɛna i ka se k'o faamuya après i bɛ kuma sujet kan i ka dɔn ko anw ye kemitiw de ye kemiti kɔrɔ ye ko golofin o kɔrɔ de k'an ye golofinw de hali e yɛrɛ ye golofin ye wala i tɛ ka golofinya de lafasa i bɛ ka arabuya de lafasa n'o ye silamɛya ye wala an bɛ ka golofinya de lafasa n'o ye kemitiya ye quoi n'i ko kemitiya golofinya ma i jamu tɛ i la kemitiya de o ye golofinya de ye quoi jamu tɛ arabu la n'i bɛ kira jamu dɔn après i bɛ se ka kira jamu fɔ anw ɲɛna n'a sɔrɔ i ye denkulu kɛ i denkulu kɛra i bangalen kana dugukolo kan ni e denkulu kɛra ka den bila tile 7 ka maaw wele ka nisɔndiya kɛ ka sewa kɛ ka tɔgɔ da o ye golofinya de o ye kemitiya de a tɛ kuranɛ kɔnɔ arabu tɛ o dɔn a t'a disa kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'o sɔsɔ i bɛ tila k'o yɔrɔ fɛnɛ bɔ k'a di aw ma ni silamɛ wɛrɛ bɛ yen a bɛ se ka yɛlɛ a b'a ɲɛfɔ anw ɲɛna i ma bon
ni i ye furu kɛ n'i ma furu kɛ fɔlɔ furu ye golofiya de ye furu ye kemitiya de ye an bɛnbaw de ye furu dilan kuwa furu tɛ arabu fɛ yen furu tɛ kuranɛ kɔnɔ arabu tɛ furu dɔn arabuw bɛ kafoɲɔgɔnya de dɔn cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a banna kuwa o de y'a to kuranɛ kɔnɔ i bɛ se ka muso falen ka muso falen muso nege bɔr'i la i b'a falen ka bɔ yen ka d'a kan cɛ bɛ muso sanfɛ a tɛ fɔ o ma ko furu kuwa anw fɛ yen saya tun tɛ furu sa anw fɛ yen balimaya bɛ dilan furu de la fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ ye furu de ye maaya daminɛ yɛrɛ ye furu de ye kuwa i ma an ka ye cogo la o de y'a to kuma dɔ la e ba ye muso min ye min y'i bange ani i fa ye cɛ min ye kuma dɔ la mɔgɔw ka se k'a faamuya n'i ba somayɛlɛmana mɛ i ka dɔn k'a fɔ i ba bɔra du min kɔnɔ fo ka taa min kɛ e ka o balimaya tɛ ban k'o bɛnnaya bɛ to yen kuwa i ma o tɛ ban cogo si saya tɛ furu sa anw fɛ yen mɛ silamɛya kɔnɔ i bɛ se ka muso falen ni a nege bɔra i la sabanan ni mɔgɔ somayɛlɛmana c'est-à-dire ni mɔgɔ sara k'a ko k'a labɛn k'a bila dingɛ jukɔrɔ ka saraka bɔ a kan tile 3 tile 7 tile 40 o ye golofiya de ye o ye kemitiya de ye a tɛ kuranɛ kɔnɔ arabuw t'a dɔn kuwa i ma nin fɛn 3 bɛɛ lajɛlen ye golofiya ye naaninan ka bɔ kuma la ni e ye golofin ye i bɛ golofina dugukolo min kan manden dugu kelen tɛ yen nɔ ko silamɛ ye dugu min tu tigɛ o tɛ yen kuwa i ma a dugu bɛɛ lajɛlen kemitiya de y'a bɛɛ tu tigɛ wa kan min n'i bɛ k'a fɔ fana an bɛ ka kuma nin bamanankan maninkakan dɔgɔnɔkan nin bɛɛ lajɛlen kemitiya de nin kan ninnu bɛɛ lajɛlen laminɛ ka na se anw ma kuwa n bɛ kuma surunya ka o ɲɛfɔ i ɲɛna an bɛ ka golofiya de défend golofiya bɛ yen ka kɔn arabuya yɛrɛ ye kuma tɛ silamɛ ma kuwa golofin bɛ dugukolo kan merci ola mena Amadou i ka micro bila Amadou thème ye nin de quoi silamɛya sariya maintenant ala ko ko ka zone tigɛ wa ala ma fɔ non mais n'a y'a sɔrɔ ne ye yɔrɔ minnu faamu ne bɛ se k'o fɔ cɛ ka kuma la cɛ ye ne jaabi yɔrɔ min na mais an ka kɛ passage ye ne tɛ to yen nɔ écoute na ne farafinna dɛmɛ to a wala lo ke sinon e na ni kuma e bɛ ka min fɔ yan nin ka nɔgɔ ayi e bɛ ka min fɔ yan nin ka nɔgɔ ne fɛ min yɛrɛ ye fɛn nafama ye dɛ aw yɛrɛ sigilen bɛ min kan a b'o de ɲɛfɔ parce que e bɛ ka golofiya min fɔ nin ye o bɛɛ ye tiɲɛ sa ok maintenant sisan nɔ e nana an bɛ ka kuma min kan e ko ko e tɛ kuma o kan dɛ k'i an ka kuma e ta kan ayi n'a y'a sɔrɔ ne m'a fɔ ne tɛ kuma kan n m'a fɔ n'a y'a mais min bɛ ne intéressé dɛ min bɛ ne intéressé walasa ne b'a ɲɛ dɔn aw yɛrɛ ka taabolo ye min ye voilà bon ne b'a fɔ k'o de ɲɛ dɔn yanni ne ka don nin sujet nin kɔnɔ parce que ne ma yɛlɛ sujet in kama f'i k'o de fana faamu aw bɔn sisan nɔ n'i ma yɛlɛ sujet in kama écoute lamɛn voilà n yɛlɛna min kama n'o tɛ se ka ɲɛfɔ ne ye dɔrɔn tiɲɛ na ne tɛ se ka kuma sujet kan e tɛ se ka kuma sujet kan ne yɛlɛkun ye min ye ne tɛ se ka faamuya sɔrɔ la ne tɛ se ka kuma sujet kan parce que ne ma yɛlɛ sujet nin kama écoute lamɛn karamɔgɔ i bɛ ka kɛlɛ kuma de fɔ sisan e nana an sɔrɔ sujet min na e tɛ se ka kuma e ye sujet mɛn ka sɔrɔ ka yɛlɛ walima mais i ka nin mun kumana sugu ye merci beaucoup e tɛ kuma sujet kan fɛnkɛ Ibra masa i ka micro bila k'ale tɛ kuma sujet kan o tɛ n ka foli bɛ ɲɛ farafinna danbe o tɛ pato arama la reine amon la reine a bila beaucoup o tɛ merci la reine tu as bien fait ouais masa yɛrɛ karamɔgɔ ye nin mɛnɛ silamɛ yɛrɛ nana tɛgɛ yɛlɛma an bolo yan bi k'a kɛ ko kɛ kaso ye diyagoya la nka mɛ depuis live daminɛ an bɛ duguma nka mɛ ale de ko n ka demande kɛ ka yɛlɛ mais bon après nka mɛ ko non an ma ka temps perdu n'a ye quoi parce que bi bi in na an kana jigi silamɛw an baden silamɛw la moi je pense an kana jogo la parce que j'ai un problème olu b'a fɛ ka n ko kuranɛ gbɛn de bɛ o kuranɛ gbɛn de bɛ contradictoire tɛ kuranɛ la n sɔnn'o ma olu tɛ se ka na kuranɛ kuma bɛɛ fɔ min ma se kuranɛ kɔnɔ ça sɔrɔ o kɔni kelen an tɛ se ka s'o ma o bɛ se ka ko bɛɛ kɛ k'a fɔ ko non ko min tɛ kuranɛ kɔnɔ o b'a fabriquer k'a fɔ an kɔni tɛ se ka s'o ma ko bɛ kuranɛ kɔnɔ an bɛ taa kuranɛ kuma de kan et puis kuranɛ kuma kan bɛ gbɛn de bɛ moi je pense qu'an kana jugu la o man kɛnɛ ils ont un problème ils sont malades en fait parce que olu ka kuma la ka tɛmɛ ala kan dɔw ye ko non ko makakaw tɛ silamɛya lɔn kuranɛ bɔla maka le ka na d'i ma ni maka tun tɛ kuranɛ ye ɲɛ la ni maka tun tɛ kuranɛ ye ɲɛ fɛ kuranɛ bolo fɛ de tu sais ne kɔni yɛlɛ ka foli de kɛ ben un moment donné moi je pense que non an taga don n'o ye parce qu'ils sont malades en fait mɔgɔ min man kɛnɛ ni on peut rien faire bana b'o la c'est pas possible 90% des musulmans qui sont en Afrique, ils sont malades. Parce que Bibi, depuis qu'ils me trouvent là,
o bɛɛ ka kuranna kumakan changer ka kɛ alimami o ka kɛ putu puta o bɛɛ ka kuranna kumakan changer bibi na o alimami tɛ yen bi n'i ka kuranna kumakan ta k'a don a la n'a b'a can fɔ ɲɛ a bɛna taga b'o de fɔ ɲɛna a tɛna sɔn a t'a da don a la jamais kemitu le ko kɛ c'est pourquoi an bɛ ko min na c'est tellement légitime combat qu'on a fait c'est tellement légitime et surtout fier ne kɔni yɛrɛ ka foli kɛ k'a mɔgɔ bɛɛ fo k'a fɔ an to ɲɔgɔn ye ils sont très malades o tɛ n bɛ jigin n bɛ duguma n bɛ taa poteli kɛ d'accord et Namuruzu non vraiment bi ne dabali b'a la silamɛ ne kun b'a mɛn k'a fɔ ko silamɛ Otep. Aw bɛ foli la karamɔgɔ Kulji o e delila ka a mɛn silamɛ da lakum dinukum waliya dini e delila ka mɛn a bɛ k'o fɔ cogo yɛlɛma e delila k'o mɛn ayi voilà bon ni silamɛ n'a ye haya maloyala ko haya n'a y'o f'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ nani i bɛ haya wɛrɛ de d'a ma quoi ala b'a fɔ yɔrɔ min na ale ka ɲi ko hinɛ masa don i b'a lajɛ n'a bɛ yɛlɛma cogo dɔ la n'a ma yɛlɛma cogo dɔ la i b'a ɲininka mun na a bɛ yɛlɛma cogo dɔ na bɛɛ ɲɛ b'a la bolo tigɛ ça veut dire que u yɛrɛ y'a faamuya sisan k'a fɔ ko nin tɛ danbaga kumakan ye ko mɔgɔ hakiliman yɛrɛ ma nin sɛbɛn quoi aw ko lapidation ko bakɔrɔni y'o ɲimi mais halisa vous continuez aw continue k'o kɛ aw bɛ ka musow bɔn k'u faga o kɛra Gawo aw ko bakɔrɔni y'o haya ɲimi mɔgɔ dɔ de bɛ na san 990 o kɔfɛ k'o sɛbɛn u ka gafe kɔnɔ k'a fɔ ko bakɔrɔni kun y'a ɲimi mais e b'a rétabli ala kumakan tɛ mais aw bɔ sariya batola halisa ça veut dire quoi ça veut dire que fɛn labɛnnen de don hali bi na u ka savant dɔ mana haya dɔ transformer k'a fɔ ko k'a kɛ u b'a kɛ quoi donc o de b'a yir'i la ka fɔ silamɛw a y'aw ɲɛ yɛlɛn quoi nin tɛ ala danbaga kumakan tɛ quoi a y'aw ɲɛ yɛlɛn quoi donc vraiment c'est énervant quoi e yɛrɛ ɲɛ b'a la ko ka bɔ ko bolo peut-être anw tɛ comme aw ni arama ninnu de bɛ tubabukan aw de bɛ tubabukan mɛn ka ɲa quoi ani docteur mais an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ quoi depuis k'an bila live la ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye quoi couper la main cɛ ko ayi ko couper la main ko k'i tɛgɛ yɛrɛ non bon ne yɛrɛ réfléchi n ko tulo tɛ n ko peut-être n ko tulo kun nungurunin de don quoi franchement c'est grave hein donc ça veut dire que maloyala ko don quoi u yɛrɛ ka jateminɛ dɔrɔn u b'u ban fɛn maloyala ko ninnu dɔrɔn de la quoi ça veut dire que nin bɛ sɛbɛn kuma min na quoi ils n'ont pas réfléchi Bédouin minnu y'u sigi mangoro ju kɔrɔ ka nin sɛbɛn u m'a réfléchi k'a fɔ ko 2025 bɛ na quoi u k'u réfléchi quoi franchement nin tɛ danbaga kumakan ye quoi aw bɛ fɔlen don c'est grave. Merci beaucoup Karamɔgɔ. Ok Aradam Ben. Otep Karamɔgɔ Kulji jeune éveillé jeune il faut le nom jeune éveillé ça va? Oui ça va. Kana fama yɛrɛ ko baasi t'i la. Oui Karamɔgɔ i b'a dɔn ne traumatisé len don quoi ayi bɛ tubabukan mɛn yɔrɔ. Mun sɛbɛnnen filɛ mun de sɛbɛnnen filɛ. Le voleur et la voleuse. O kɔrɔ. À tous. Ko son cɛ ani a musoman. Karamɔgɔ mais a fɔra ye k'o ye kaso de ye quoi k'o tɛ tɛgɛ ye quoi ko ka tɛgɛ tigɛ dɛ k'o tɛ tɛgɛ ko. Ouais ne yɛrɛ tun yɛrɛ ale kama dɔn mais n bɛna mɔgɔw fo fɔlɔ dɔn ka sɔrɔ ka dɔ fɔ a la. Karamɔgɔ farafinna dan n bɛ foni n bɛ Otep ani la reine Poku ani n ba DS Amo ani mon oncle Arama yɛrɛ foni Karamɔgɔ Namuruzu i foni ani grand frère Tchono Malal et bɛɛ foni. Bon vraiment Karamɔgɔ Kulji grand frère Ivalon Jean bon Allah étant le créateur du monde Allah me ka diyan dan ko couper placer ro cɛ n ka cɛ kuma ka mɛn kan ko Allah tun bɛ Allah ko le ko confiné Jean ka tigi do kaso ra quoi mais mi bra inera i bɛ diyan dan i tɛ se ka genre le mot couper ayi le mot confiné i tɛ se ka confiné fɔ couper placer i b'a fɔ couper mɔgɔ le bɛ classe sisan ka hakili ta ka hakili jagabɔ non couper ni man ɲi confiné li vraiment bon a kuma ka ca quoi a kuma ka ca vraiment maloyala ko le quoi yo karamɔgɔ Namuruzu ka min fɔ sisan ale le quoi o bɛ maloyala le quoi genre o nana lɔn k'a fɔ ko dalibaga kumakan de tɛ quoi tu vois o bɛ maloyala non faut qu'on comprenne quoi karamɔgɔ Kulji ne waati min na ne yɛrɛ tun bɛ silamɛya défendre ni ɲa tulala ne kan ne kuranna défendre ka Ala défendre est-ce que tu bɛ se ka la mais fana kun bɛ couper e kun bɛ fɛn jumɛn bila couper nɔ la k'an tɛ
non couper yɔrɔ tɛ dɛ sura yɛrɛ u b'a fɔ même ko ka bin ka kafuru kɛrɛ ni mois sacré banna ni tout ka ne ye o yɔrɔ côté la non ne ko jamais ne tun bɛ silamɛya défendre vraiment non mais elle yɛrɛ kama la elle au fur et à mesure an ka olu lamɛn ka recherche kɛ ka taga kow ye ka taga sɔrɔ non nkalon yɛrɛ de kɔ hali mamadu ko o bɛɛ yɛrɛ nkalon ni mɛnna fo ka taga n'o ye dɔɔni dɔɔni quoi bɛɛ ma faamu ban dɔw ta kalan ma i ka yen nɔ olu bɛ dɔw sɛgɛnna quoi sinon vraiment a sɛbɛn filɛ bɛɛ ɲɛfɛ kɔni ko ko buro tigɛ son cɛ ni son muso ko buro tigɛ mais cɛ nana lɔ ko non ko confini ko don kaso la ou bien ka taxi bila o kan wa malo ko impôt vraiment ko ka D'accord, merci. impôt a bɛ couper la pas di impôt D'accord, vraiment merci. bɛ fo ni mɔgɔ D'accord, et docteur, voilà, docteur est là, allez toi voir me consoler quoi. Vraiment, comment tu toi voir mais tu es un traumatisé quoi. Et docteur Chorno Malal, il faut nous amigos blanc. An tɛ karamɔgɔ wa aw folen don k'aw kulujɛ k'aw bɛɛ k'aw bolo kɔrɔta a karamɔgɔ nin yɛrɛ ye dabalibanko de ye dɛ kuma fɛlen jɛlen don a sɛbɛnlen don voilà i ye fɛn min kalan o de don dɛ ko le voleur et la voleuse Ma à fille, tous les deux couper la main yɔrɔ. o de sɛbɛnlen don dɛ hali mun Ah, taara mais comme école il était fondamentale programmé, il était a ye programmé parce karamɔgɔ que ni hali peut-être ni danna école fondamentale la i bɛ nin sɛbɛnnen dɔn sa nin kuma in jɛlen don koyi nin kuma in jɛlen don ko ka zonmuso ni zonkɛ bolo tigɛ a jɛlen don passe-passe siga foyi de t'a la karamɔgɔ d'accord. Chorno Malal na amete mun kono bi o ye charia de. Bon, e ye charia tigilamɔgɔ ye. An bɛ fɛ k'a dɔn ko kuranɛ silamɛya charia n'o ye loi islamique. Est ce que loi islamique min bɛ kuranɛ kɔnɔ est ce que ani bi mɔgɔya bɛ bɛn est ce que ani bi maanifinya taabolo bɛ bɛn est ce que a bɛ kɛ hɛrɛ de ɲɛnɛmaya ma wa walima tɔɔrɔ o de tɛmɛ in bi. ok karamɔgɔ k'i fo k'i kulujɛ k'i ba dɛ ka kulukamɔgɔ bɛ fo farafinna danbe karamɔgɔ mun bɛɛ bɛ kɛnɛma ka taa an b'a la desamun arama karamɔgɔ bɛɛ lare nabila ko ko aw bɛɛ lajɛlen folen don ani minnu bɛɛ bɛ duguma karamɔgɔ kuluji i ka tɛmɛ in ka ɲi kosɛbɛ parce que n'i ye sariya ko in jateminɛ s'il vous plaît n'i ye sariya ko in jateminɛ c'est à dire silamɛw yɛrɛ est ce que silamɛw yɛrɛ bɛ sariya in kodɔn wa sariya ye jumɛn de ye i y'a ye parce que sariya ye fɛn min ye sisan olu y'a miiri k'a kɛ fɛn min ye ko dilanbaga dɔ ye kiti tigɛ en tout cas a ye sariya kuru dɔw ta k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bon o sariya kuru in ko bɛɛ k'a labato quoi bon o loi in sigilen don ko loi in sɔsɔcogo t'a la k'a bɛ tan kuden donc c'est à dire an man kan tɛ ka miiri bilen k'a sigi yɛrɛ fɛn min yɛrɛ b'an ka ɲɛnamaya ja an kɔna miiri n'an hakili ye ko ɲɛnabɔ dɛ ko ayi ko dɔ de y'a sɛbɛn gafe de kɔnɔ maintenant n'an taara sariya in jateminɛ karamɔgɔw kuranna aya 6000 dɔw b'a fɔ ko 6222 verset voilà en tout cas a bɛ 6000 et quelques versets de la quoi kuranna aya ye o de ye sisan mun bɛ se ka kiti tigɛ n'a ye karamɔgɔ a man ca a man ca c'est à dire an ka ɲɛnamaya yɛrɛ ka gɛlɛn cogoya min na ka réglementelen don cogoya mun na dɛ kuranna aya mun bɛ se ka considérer ko sariya de don karamɔgɔ wa an ka kiiri tigɛ n'a ye karamɔgɔ a tɛ aya 100 bɔ quoi a tɛ aya 100 bɔ donc c'est très compliqué k'a fɔ ko an ka ɲɛnamaya in ka gɛlɛn e ka tubabuw ka codiw jateminɛ n'i ye code pénal jateminɛ ne yɛrɛ tɛ se k'a da f'i ye infraction joli de b'a la i y'a ye infraction joli de b'a la parce que code pénal la par exemple walasa i kana baga mɔgɔ ma sariya kɔnɔna fɛn a bɛ kumaden dɔw de sumanti kosɛbɛ k'a gɛlɛya ni nin kumaden ninnu n'o ma dafa sariya tɛ boli i kan par exemple n bɛ kuma kelen fɔ aw ye par exemple ni e ye kojugu dɔ kɛ sisan alors que tu n'avais pas l'intention k'a sɔrɔ i y'a kɛ de par exemple e donna so kɔnɔ sisan e ye mɔgɔ faga c'est à dire dɔ e muru ta sisan e bɛ ka tobili kɛ sisan e bɛ ka nafɛn dɔw tigɛ dɔ bɛ sin ka i ja tigɛ dɔrɔn i bɛ kɔmunu ka sɔrɔ muru b'u bolo dɔrɔn i ye muru ta k'o tigi sɔgɔ o tigi bɛ bin ka sa karamɔgɔ o t'a fɔ ko i y'a faga ni i y'a faga dɛ o ye tiɲɛ ye nka i y'a faga condition min na dɛ o de jate bɛ minɛ ka sɔrɔ k'o sariya in boli i kan
parce que il m'a faga avec l'intention de tuer. A fagali ŋaniya kun t'i kɔnɔ i y'a faga dɔrɔn parce que i y'i kɔmunu k'a sɔrɔ mulu b'i bolo. Bon o la o t'a fɔ ko assassinat ou bien meurtre dɛ o b'a fɔ homicide involontaire. Bon o kiiri ani dɔn in fana ta tɛ kelen ye. Bon par exemple ni e ye dɔ ka wari suɲɛ k'a sɔrɔ o la e kun ye joint dɔ min sisan mais dɔ e hakili kun t'i yɛrɛ bolo. I y'a ye donc o bɛ jateminɛ de kɛ ko bon est ce que e kun hakili kun dafalen don. Donc ni hakili dafalen tɛ sariya bolicogo fana bɛ yen nɔ. Tu vois tous ces détails là olu de c'est méticuleux quoi. Wa ala m'a jigi foyi m'a jigi mɔgɔ de sigi la k'o ɲini k'o kɛ quoi karamɔgɔ. I y'a ye. Donc sariya k'a fɔ ko sariya ka kiiri tigɛ sisan an ka jate minɛ Mamadu ye mɔgɔ sugu jumɛn de mara k'a fɔ sisan ko sariya bɛ boli jamana dɔ kan. N'an ye jateminɛ kɛ sisan Mamadu tile la Mamadu ye Maka ani Madina de mara. Bon hali Madinakaw fana fɛ yen nɔ kabila ni kabila de tun bɛ yen quoi. Bon kabila bɛɛ tun tɛ Mamadu ka mara la. C'est-à-dire respect tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a fɔ ko Mamadu olu tun bɛ Mamadu ka mara la o tun tɛ yen fɔlɔ quoi. I y'a ye. Donc Mamadu ce n'est pas un chef d'État. A y'a faamu a ma deli ka jamana mara. Responsabilité min bɛ Asimi bolo Mamadu ma deli k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ quoi. Donc faut que les gens arrêtent de fantasmer n tɛna mɛn kuma na. Sariya in a tɛ se ka boli mɔgɔ si kan parce que o yɛrɛ kɛlen don ka fɛn min kɛ sariya ye n bɛ bɔ kuma na o kan. C'est-à-dire n y'a fɔ ko kuranna aya min kiiri bɛ se ka tigɛ mun ye a man ca. Sisan silamɛw bɛ ka kiiri tigɛ ni jumɛn de ye sariya bɛ jamana minnu na o b'a fɔ o de ma ko fiqh la jurisprudence. C'est-à-dire que dɔnnibaga dɔw de siginna waati dɔ la k'a fɔ ko dɔw kɛra sisan ko b'u hakilinata di o kan kiiri n'u bɛ se ka tigɛ cogoya mun na. I y'a faamu. Donc c'est-à-dire que an bɛna kuranna kolo bila ka taa sigi sisan dɔw ka hakilinata dilan o tile la fɛn mun kɛra u y'u hakilinata di fɛn mun na. Donc c'est-à-dire an yɛrɛ bɛ ban an hakili la ka dankari kɛ an hakili la k'a fɔ que quelqu'un du 9e 11e siècle parce que an bɛ ka minnu tɔgɔ fɔ c'est le 9e 11e siècle o ni Mamadu cɛ san 200 b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ibn Ambal ninnu Imam Malik ninnu ninnu bɛɛ il y a au moins 300 ans entre eux et Mamadu. Shafi, Ibn Ambal, Ibn Taymiyyah ninnu Nabawi ninnu bɛɛ san 300 san 400 b'o ni Mamadu cɛ. Donc ko olu de y'u miiri sisan k'u hakilinataw fara ɲɔgɔn kan ko fiqh n'a critique karata ko an k'a fɔ sisan ko an bɛna olu ka kumakan de labato. Donc silamɛw ka wuli o ka diinɛ ɲini k'a ɲɛdɔn quoi. Sariya tɛ se ka boli maa si kan. Aw folen don. Merci beaucoup. Kuma ɲɛna. D'accord. Arama. Oui, aw bɛɛ folen. Au fait, aw tɛmɛna parti dɔw kan par exemple le gars qui était monté ka kuranɛ haya déformé. Il faut comprendre que u ye tɔn dɔ de sigi Afrique kɔnɔna na donc n'a bɛ fɔ ko les dawaïstes. Généralement jeunes ivoiriens caman de bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna na u bɛ taa lamɛnli kɛ u kɛlen don ka sariya dɔw de ta par rapport à cela k'u yɛrɛ spécialiser dans les Maleni dɔ bɛ yen ni n'o bɛnna don o don ko Azariya o yɔrɔ min na a bɛ fɔ ko ka musow substituer ko k'u falen Azariya nana fɔ anw ɲɛna an ni Altesse ɲɛna ko non ko o kuma in bɛ min yira ko ye k'a furu de ko falili ma fɔ a bɛ kuranɛ haya dɔw ta ka na olu justifier yɔrɔ min na fana a bɛ fɔ ko jɔnmuso ko jɔnya kuma tɛ kuranɛ kɔnɔna na ko parce que ko arabukan na k'a bɛ fɔ de ko abdi n'i m'a fɔ ma donc ko abdi kelen de bɛ yen bon u bɛ nin fɛn ninnu de ɲɛfɔ quoi généralement u kalannen don par rapport à cela c'est pour cela ni n'a jeune ivoirien ninnu bɛnna n'i t'u dɔn ka caya ni ala ko oui olu b'a fɔ ko non nka u bɛ u yɛrɛ ka non justifier nka kuma min tun bɛ kuma ban dɔrɔn n'i kun y'u ɲininka explication na par rapport à la sourate la u tɛ baara kɛ ni tafsiri ye kuma tɛ hadisa ma i m'a dɔn olu yɛrɛ bɛ baara kɛ n'u yɛrɛ ka faamu non shahadi ni koranisi tɛ u bɛ baara kɛ ni hadisa ye quand ça les arrange u yɛrɛ ka pratique kɔnɔna na u bɛ hadisa défend mais n'u bɛ débat kɛ ni fɛn ninnu na u bɛ kuranɛ explication di u kunkolo de la e ka to ka t'u ka débat interreligieux ninnu e ka taa ka t'u lamɛn ne bɛ to k'u ka débat interreligieux caman lamɛn parce que la généralement u bɛ a kɛ i n'a fɔ chrétiens b'a kɛ cogoya min na quoi olu bɛ kuma u yɛrɛ b'u ka explication di u ka bible ninnu kɔnɔna na olu tɛ taa document wɛrɛ lajɛ bon n'u n'olu fana bɛ débat la donc n'a finnen don kirikiri donc o fana b'a yɛlɛma k'u yɛrɛ ka faamu de di en dehors de comment dire de ce que Allah a donné
donc o de y'u ka principe n'u ka base ye quoi c'est pour cela ni cɛ in tun bɛ bi bɛɛ kɛ kuma la a bɛ taa ni ka segin kɛ nin kuma in na i b'a yani kebe ti makana ma ale y'a sama ka fili dugu ma a b'i to suratul fɛn kɔnɔna na surat 5 kɔnɔna na t'aw bila suratul bakara kɔnɔna na i b'a a bɛ misaliyaw ta yɔrɔ la i yɛrɛ tɛ fɛn faamuya fɛn min na quoi et tout donc c'est leur technique u ka manipulation technique de don a mɔgɔ camanba de bɛ réseau sanfɛla la wa an n'u bɛ ɲɔgɔn affronter kuma bɛɛ mais an b'u datugu ni fɛn min ye dɔrɔn o dan ye u bɛ ka explication min di u bɛ tila la wagati min na i bɛna nka sɛbɛnnen bɛ min kuma bɛ ban o yɔrɔ la i b'a ye u bɛ sɔrɔ ka ralentir u bɛ sumaya et puis u tɛ kuma bilen quoi a bɛɛ folen don. Merci beaucoup. Yani yang aku mali karamɔgɔ ye mais an ka nin ka Abubakar an ka ale ka état lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ ale ka ale cogo Abubakar an ma ale ka état lajɛ parce que bi ne siranna quoi Abubakar Fomba Abubakar Fomba kamalennin dɔ sini ɲɛ yela sini ɲɛsigilaw i tɛgɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ karamɔgɔbaw ka bɔ sɔgɔla in na ka aw fo karamɔgɔ Kulija ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ panel sanfɛ fo dugu ma ko OTEP a bɛɛ folen don i folen don karamɔgɔ thème m'an bolo yan bi vraiment o ye silamɛya sariya de ye la loi islamique n bɛ thème da i tulo kan la loi islamique silamɛya sariya an bɛ ka kuma o de kan bi peut-être aw ye kuranɛ kalan fɛnw b'a kɔnɔ fɛn min ni ko k'i bɛ diɲɛlatigɛw kan ka constitution bɔ yen bi ka na ni ala ta ye est-ce que a bɛ ɲuman lase ɲɛnɛmaya ma walima a bɛ tɔɔrɔ de lase ɲɛnɛmaya ma. ok karamɔgɔ Kulji i folen don panel in ka question minnu bɛ poser ni mɔgɔ min n'i bɛ hakili to u la kelen i b'a dɔn k'a fɔ ko question gansan tɛ OTEP Black Avatar i folen don i ye question min poser sisan k'a dɔn de n'a y'a sɔrɔ ni baara kɛra ni silamɛya sariya ye ni maanifinw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ni a ye ou bien o de tɛ. A bɛ kɛ tɔɔrɔ walima a bɛ kɛ ni tɔɔrɔ ye. Voilà. Bon, maintenant, an m'a rappeler dɔɔni parce que olu yɛrɛ ko ko depuis diɲɛ danna mankan bɛ dɔ fɛ yen. Makan Keyita. Allô, oui? I ka micro datugu s'il vous plaît. Ah, d'accord. Merci. Voilà. Donc, karamɔgɔ Kulji, depuis olu y'a yira k'a fɔ ko depuis diɲɛ dara wagati min, siga t'a la u y'a yira k'a fɔ ko kiraw bɛ ci, ko kiraw bɛ yen nɔ quoi. Est-ce que tu vois? Bon, ko sariya minnu bɛ na, ko ala ka sariya de don. Bon, o kira fɛn fɛn bɛ na, olu bɛɛ bɛna ni loi dɔɔni ye ka bɔ ala fɛ yen. O bɛɛ, le but c'est quoi? C'est-à-dire que c'est pour que ka maanifinya dilan dugukolo sanfɛ. Biti ko fila de bɛ u la, ka n'a yira mɔgɔw la k'u ka da ala kelen na, u ka ala bato, an ya abudulaha, k'u ka ala bato, ko ala wɛrɛ tɛ o ala kelen kɔ, u ka bɔ jo bato la, ani ka mɔgɔw jogo ɲɛ. I ye kuma faamu? Bon, ka bɔ la ka na se Mamadu ma, karamɔgɔ Ayidara delila ka mankan sɔrɔ nin ko la, ko Mamadu y'a fɔ ko innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, k'ale cira ka na, ale cira de walasa ale kana jogo ɲuman tɔw dafa. Hali n'a sɔrɔ u fɛn wɛrɛ bɔra a kɔnɔ min tɛ o ka ci ye. Bon maintenant, depuis lawale fo bi, kira mun bɛ na, ala bɛ sariya d'u ma, a bɛ loi d'u ma,
mais an ka sariya min filɛ nin ye an bolo o ɲɔgɔn tɛ bon o biti bɛɛ ye ka maanifinw dilan de i bɛna dɔn karamɔgɔ Kulji est ce que o kuma min ni silamɛw b'a fɔ est ce que tiɲɛ don wa parce que kira tun tɛ ci ka taa diɲɛ bɛɛ ma o kira tun bɛ ci ka taa communauté kelen pewu de ma e bi o kira in b'a occuper a ka communauté la communauté tɔ minnu tun bɛ dugukolo sanfɛ ala tun ka objectif tɛ que son but n'était pas comment dire pour que ces gens-là changent comment dire leur comportement on peut pas dire que ces gens-là ils avaient de bons comportements total est-ce que tu vois donc bon maintenant o yɔrɔ i bɛna dɔn k'a fɔ ko silamɛya i bɛ fɛn min fɔ ko kiraw bɛ depuis lawale la i bɛna siga o yɔrɔ la i kan ka taa recherche ko donc depuis o waati fo sisan est ce que maanifinw jogo sera ka ɲɛ ne bɛ e yɛrɛ ɲininka selon comment dire vous-même est ce que l'objectif comment dire de Allah a pu être atteint non bon ok revenons maintenant ka na Mamadu ta la y'a ye an y'a ye ale fana nana sɔrɔ kunu on a fait ce live là ale nana sɔrɔ mɔgɔ bɛ i fa muso furu i fa olu ta an ta u b'an saboter n'a ye mais an ta olu ta b'u ka kitabu de kɔnɔ i fa ye den sɔrɔ muso min fɛ n'a a fatura e bɛ tila k'o ta ka tila ka den sɔrɔ o fɛ tuguni donc en ce moment est ce que sariya wɛrɛ tun tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'o retirer ça parce que humainement ça c'est pas bien i bɛ tila k'i denmuso fana furu olu ka fɛn kɔnɔna la bon c'est pour te dire que tout ce que la religion a amené les 70%, on va faire les 70%, on t'a fait 100%. Les 70%, le monde ne peut pas marcher aujourd'hui avec ces lois. Dieu sait comment marcher nous aux lois et puis parce que nous au Kuboke, en affaire que Mogoka depuis follow, yae follow era sur koka suma, mais bi at sekake muna parce que loi droit qu'on c'est trop archaïque. Yae il a faut bloquer. Est-ce que tu vois? Aujourd'hui, la personne a volé, il n'est pas bien, mais dans les jours à venir, il peut devenir une personne, comment dire, sage. Mais si on écoute, ouais, on va faut que facta ou idea ma kaka bolotige, c'est-à-dire que il parle ici comment voilà silamɛro nana ni ko ni haya in tɛ bolo tigɛ quoi k'a fɔra ko ka mɔgɔ dɔ kaso la ouais effectivement oui ni mɔgɔ dɔw ye nin fɔ mais u ma sanga sɔrɔ depuis a wagati mais je vais continuer ça dit que mon explication après maintenant donc c'est pour te dire que karamɔgɔ Kulji i ka question min filɛ nin ye min fɔ n'i ko k'i bɛ a kɛra yahudiya ye o a kɛra chrétien ye o a kɛra silamɛ o n'i ko k'i bɛ loi ninnu ta bi k'i bɛ baara kɛ ni a ye i bɛ taa ye les 70% de loi maanifinw tɛ se ka ɲɛnamaya kɛ ni a ye quoi maanifinw tɛ se ka ɲɛnamaya kɛ n'a ye mun ye parce que tout simplement a ma bɔ hakili kɔnɔ a bɔra hakili minnu kɔnɔ olu ka dan de tun bɛ farafinna danbe mana dan de tun bɛ olu ka miiriya la est-ce que tu vois bon aujourd'hui c'est o de y'a to diɲɛ mɔgɔw nana u sigi sisan nɔ ka miiri ka religion ani c'est-à-dire que état séparé ka bɔ ɲɔgɔn na donc droit de l'homme mɔgɔw fana nana sisan nɔ depuis wagati ka maanifin ka sariya k'a ɲini k'a bɔ jɔnya min bɛ yen nɔ ni ala tun y'a bila kuranna kɔnɔ ni ala y'a bila fɛn kɔnɔna la o de ko Mamadu nana sɔrɔ tu as vu que ala ma se k'a changer c'est pour te dire tout simplement la loi bɛ min fɔ o la karamɔgɔ Kulji an bɛ loi min na bi a bɛ fɔ o de ma ko les lois positives donc ça c'est les lois positives n'i ye sonyɛni kɛ sisan l'acte d'une personne qui a volé dans la société ni u ye mɔgɔ min ka fɛn sonya ni o yafara. Maintenant, le procureur, il y a l'action publique, procureur, ça veut dire que tu as commis quelque chose que tu ne devrais pas faire dans la nation. Mais quant ça dit que aux lois, comment dire, religieuses, ça veut dire quoi? C'est des lois qui visent à soigner entre l'individu et son Dieu. Donc, Bibina, Ahmed Domina, comme Bikramoko Kulji, loi nous que la crasse la main a fait à bi à la lettre n'a kera dans les carrés magnifiques, c'est-à-dire que magnifique que fait ali bon femme te ali bagan rebolo ou de naka ambulo il faut le nous. Mais oui a essayé quand il y a un crofo que
ko wasarikatu faqtaw aydiyahuma ko aya in kɔrɔ tɛ ko k'u bolo tigɛ. Est-ce que tu vois? Ko aya kɔrɔ tɛ bolo tigɛ ye quoi. Maintenant aya kɔrɔ ye mun ye ko k'a tigi bolo tigɛ, c'est-à-dire que bolo de tɛ suyɛni kɛ a. Yeah. Ko de chercher des voies et moyens pour couper, c'est-à-dire que l'adrénaline ou bien l'action qui lui pousse à aller voler. Imaya ko action ba a poussé ka ta dɛ ko o sila de tigɛ ko parce que ko tigɛli dɔrɔn tɛ ka bolo tigɛ ka bɔ a la o bɛna ni aya wɛrɛw ye o bɛ kuma le mot kata qui veut dire couper qui parle de couper mais ça donne d'autres sens. Donc o bɛ taa i n'a fɔ Arama tun bɛ ka partie min fɔ sisan donc directement o bɛ taa verset wɛrɛ ta ka na o mot kelen ta ka o justifier ni o ye ko parce que ko ici au verset là qu'on a parlé de couper ko mais que c'est vrai ici que ce n'est pas coupé. Par exemple, ni suratu Yusuf ka surata. Ya? A sɛbɛnni bɔ ko falama ara'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malikun karim. Muso tɔw ma Zulekaw dɔgɔya k'a fɔ ko ka u moke bɔ a la k'a binna Yusuf ka. Bon, ale fana ye musow wele ka na k'u ladon so kɔnɔ ka sɔrɔ ka Yusuf labɔ Yusuf ka tagama u cɛla ka pomme d'u ma ka muru d'u ma. U ye pomme siɲɛ k'a ban fo ka t'u tɛgɛ tigɛ. U y'u tɛgɛ tigɛ mais bolo kuma tigɛ ka bɔ a la o. Ko Ala ko yɔrɔ la ko falama ara'ayna ko kuma min na ko ye Yusuf ye akbarnahu k'an y'u informer wa qata'na aydiyahunna ko muso ninnu ye u bolo tigɛ. Donc ko kata ici ko ce n'est pas de couper alors que le sens dans ce verset là baara kɛra ni a ye karamɔgɔ Kulji wa bolo fana tigɛra. Donc tu peux pas dire que ko kata min bɛ yan ko o ni kata a dɔ ye ko c'est la même chose. O de kama kuranna mot kelen o kelen a bɛɛ sansi 2 sansi 3 de bɛ a la. Arabu ka fɛn o tɛ il faut le. Merci beaucoup. D'accord jɔn ni Arama bila ɲɔgɔn na dɛ. Amadu e seginna ka na tuguni yan. Arama i ka micro. An ka lamɛnni de kɛ a ka tila ka jigin duguma quoi parce que a to ye an ka nin ka dɔɔni bɔ nin ka bana la bi quoi. Amadu i folen don kosɛbɛ foli b'i ye. Merci beaucoup karamɔgɔ Ibe. Amadu i tulo b'an na? An tulo b'aw la. Bon Amadu ne bɛ fɛ ka dɔn quoi. Kɛlɛ man di ne quoi. I jɔ ne lamɛn kɛlɛ man di ne ye. E ka problème ye mun ye quoi? C'est quoi ton problème? Ne ka problème tɛ dɔwɛrɛ ne b'a fɛ dɔrɔn aw ka ɲɛfɔli de kɛ ne aw ka taga bolo kan parce que ne kɔni ɲɛ bɛ nafa min na dɔrɔn aw ka mɔgɔw la convaincre aw ka mɔgɔ wɛrɛw ka taga bolo kan parce que aw bɛ ka kuma fɛn min kan min yɛrɛ bɔra ka kuma nin ye nin yɛrɛ bɛ ka kuma a ma kalan kosɛbɛ mais a ye dɔɔni kɛ mais seli gɛlɛya de bɛ nin kan a bɔra seli la ka na don diinɛ wɛrɛ la i m'a ye wa bon ne t'aw faamu quoi yanni aw k'aw jija mɔgɔ wɛrɛ ta la a y'aw yɛrɛ ta nin ɲɛfɔ mɔgɔw k'o faamu ne fɛ o de ka nɔgɔn quoi. O ye tiɲɛ Amadu vraiment an kan ka jilaja an yɛrɛ ta la mais aw ta ye jumɛn ye e ta ye jumɛn ye. Ayi aw ta nin t'aw ɲɛsira la o aw kan k'aw jija aw ta de la k'o ɲɛfɔ o ma se aw ka sigi ka mɔgɔw ta la n'aw ye mɔgɔw ta la gosi sisan o tɛ mɔgɔw la n'aw taga nin kɔnɔ dɛ. Awɔ ne y'a faamu n ko e ka bɔ an danbe yɛrɛ ma bɛn cogo si la ni ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn neni ye. E k'i yɛrɛ ladamu i kɔrɔbayara nin ma quoi e cɛkɔrɔba de bɛ yɛlɛ mɔgɔw ka panel kan i bɛ kuma pa hali tɛ bonya t'i la n'i kumana i t'i cɔ mɔgɔ ɲɔgɔn ka kuma e bɛ kuma ka taa ni nin ɲɔgɔnna tun b'a sɔrɔ anw ye nin bila o y'a sɔrɔ an ye nin bila koyi. E ka Ala yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini anw bolo kuma tɛ e ma. N ko aw ma mɔ village la koyi aw mɔna duguba de kɔnɔ. I b'a dɔn nin b'a fɔ ne bɛ fɛ e ka nin to ne ma quoi parce que e k'i ka énergie parce que an mago b'i la quoi a to tan ma ye komi bi énergie caman bɛ ne la quoi Amadu e k'a to ne ma tan n ka nin ka dɔ fara nin ka fa kan parce que Kemitu ye a bɛ n'a fɔ Kemitu ye nin show kɛ ka tɛmɛ quoi Amadu ne ko i ma de e ka problème ye mun ye quoi n bɛ fɛ k'i ka problème de dɔn quoi i bɛ fɛ ka mun de dɔn anw kan komi ko i bɛ insister k'i bɛ fɛ k'an ka tagabolo dɔn e bɛ fɛ ka mun de dɔn an ka tagabolo la. Aw ko ko farafinya bon farafinya ni aw bɛ ka fɛn caman fɔ o si t'an ka farafinya yɛrɛ kɔnɔ an yɛlɛnna yan fɔla ko an danbe ye fɛn e bɛ fɛ ka mun de dɔn an ka tagabolo la ayi ne ye ɲininkali i ko k'i bɛ fɛ ka ɲininkali i bɛ fɛ ka mun de dɔn an ka tagabolo la a bɛ komi ne ye wara ni ku tigɛ dɛ a bɛ pan ne yɛlɛnna fɔlɔ la ne ye min fɔ ne ko de n ka a ka tagabolo yɛrɛ ɲɛfɔ ne ye parce que ne t'a dɔn min don mais parce que i bɛ fɛ ka mun de dɔn kuma caman in bɛɛ to yen i bɛ fɛ ka mun de dɔn
aw yɛrɛ jɔn de Aw y'aw yɛrɛ yɛrɛ to da sa e bɛ fɛ ka mun de E dɔn bɛ fɛ ka mun de dɔn? jɔn de y'aw da ne b'a fɔ k'o de dɔn parce que aw ko ala ko tɛ cɛ ye o n ko D'accord. jɔn de y'aw da D'accord. Min y'anw da an bɛ nin jaabi. I ma ɲininkali de an bɛ kɛ nin yan. jaabi sa an bɛ An bɛ nin nin jaabi jaabi sisan. An bɛ nin Kulji jaabi ti to ne sisan. ka jaabi yan A jaabi a jaabi a jaabi. wala Amadu e min filɛ nin ye jɔn ye e da ayi e m'a ayi ne bɛ faamu i dɛ ɲininka ne ye ɲininka e bɛ ayi ne ye bon ɲininka an ɲininkali bɛ n'an ɲininkali jaabi wa an fa n'an baw de y'an da jɔn de y'olu da olu fa n'u ba jɔn de y'olu da olu fa n'u u bɛ ba min f'i ye wa i b'a dɔn wa ayi dɛ e adamaden bɛ quoi kɛlɛko ayi tɛ adamaden kɛlɛko quoi tɛ kani ayi ayi ala e k'i y'an jɔ da sa pour que ne y'i jaabi ala y'an sisan da non ka i jɔ lamɛn dɔrɔn i jɔ sa ala y'an da ne bɛ walasa e an ka se k'an hakili de labaara quoi kana taa kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min e bon donc tigi i sisan yɛrɛ tigi se k'i hakili Amadu labaara yɛrɛ k'a fɔ ko ça bɛ fɛn dɔ de Amadu ahan lamɛn sa e filɛ jɔn ye e da ayi ne wa ɔn fɛn min ye ne da o de ye masa ye o n'o ye ala ye n'an b'a fɔ Voilà, ko bon, ala donc ce que i veut y'a dire que faamuya wa e kɛra i fa ni ba ma fitiriwale de ye nin b'a yira ko danga de b'i kɔ ala ma bon e da aw kɛra ala ma fitiriwale de ye parce que ala voilà y'aw bon da aw sisan nana aw sigi lamɛnba a ma ala ka ɲumanya kuma sigi a ma lamɛn ala kuma y'aw da lamɛn aw e bɛ ka fiɲɛ kuma min lamɛn sa ala e bɛ ka ma fiɲɛ min ma sama ka sisan bila sisan jɔn de bɛ k'a d'i ma fiɲɛ e fa ni lamɛn ba tɛ sa ka e bɛ fiɲɛ d'i ma dɛ i jɔ sa i b'a dɔn e bɛ nin kuma ninnu fɔ quoi i bɛ n ko fɛn dɔ de kɔnɔ i t'a e dɔn bɛ quoi ka fiɲɛ min sama attends k'a bila e fa ni kuma ba tɛ lamɛn k'o d'i ma sa dɛ ne ka kuma lamɛn sa ala ma danni kɛ quoi ala ye fɛn mun da e tɛ o la n'i bɛ fɛ ka fɛn dɔn hali n'a sɔrɔ i ni kafiru bɛ kuma la i b'u lamɛn dɔɔni e tɛ danni kɔrɔ dɔn quoi danni kɔrɔ de ko création e wolola de e ma dan n'i ko fiɲɛ ani ji ani bɔgɔ olu de danfɛn dannifɛn ani bangefɛn o tɛ kelen ye bon e bɛ diinɛ kɔnɔ i kun fɛ i ku tigɛlen don i bɛna mɔgɔw dɔgɔya dɔrɔn ka ban ka taa ka sɔrɔ o ji tɛ ni sankolo ni o ji bon ni maintenant sankolo i ni tulo yɔrɔ ma olu ma wolo jɔ i tulo ma jɔ sa kuma lamɛnba an k'i kalan e bɛ fɛn min kɔnɔ an bɛ nin si dɔn i t'a dɔn de n'i ko ko danni a bɛ fɔ o ma ko création olu ye fɛnw ye fɛn minnu ye fɛn jalanw ye n'an nana u sɔrɔ yen nɔ an bɛ olu ka danni an bɛ o gulon danni masala mais e min filɛ nin ye est ce que ala ye e ba ɲini de e ka sɔrɔ ka sɔrɔ wa ɲininkali gɛlɛn a jaabi a jaabi est ce que ala de ye e ba ɲini e ka wolo wa n'i ma nin jaabi n b'i faga yan bi a jaabi ayi e bɛ ka kuma min fɔ nin ye ayi hakilimaya lamɛnba de ye tɔlɔma jɔ ka kuma lamɛn amadu sisan e b'a dɔn a tɛ se ka kɛ cogoya si la ko ala ka e ba ɲini ka sɔrɔ donc e min filɛ nin ye fa bɛ e la ba bɛ e la donc jɔn de ye e yɛrɛ ba ɲini jɔn de y'i ba ɲini jɔn de y'i ba ɲini ala putain ne y'o f'i la n ko danni tɛ sa putain écoutez là ayisa jɔn de ye e ba jɔn de y'o ɲini ni e nana est-ce que e bɛ fiɲɛ min sama jɔn de y'a d'i ma e bɛ fiɲɛ min sama jɔn de y'a d'i ma voilà n bɛ n'o de f'i ɲɛna sisan ne b'i jaabi o e ka sabali ban dɔɔni e ka n'i bɛ question poser n b'i jaabi o bɛɛ dɔn ma a y'a kɔnɔ dɔrɔn ma sisan e y'a ye sisan k'a fɔ ko e nana diɲɛ kɔnɔ o action dépendant si se micro datugu e nali diɲɛ kɔnɔ o action dépendant e fa ani ba ka baara e fa ni ba ye ko min kɛ dɛ o de résultat kɛra e nana dɔn e wolola de e ye bangefɛn de ye e tɛ dannifɛn ye donc bangefɛnw fɛnɛ olu fɛnɛ bɛ tila ka taa tilayɔrɔ damadɔ baganw fɛnɛ olu ye bangefɛnw ye olu ni anw fɛnɛ tɛ kelen ye k'a fɔ ko hakili tɛ baganw na hakili bɛ u la o hakili ni anw ta de tɛ kelen ye o y'o yɔrɔ an ka bɔ o yɔrɔ la i ko fiɲɛ ko ani ji ani bɔgɔ amadu anw kamitiw bɛna fɔ e ɲɛna e ka da la k'a fɔ ko c'est-à-dire que mais je n'ai pas incité tu as dit d'arrêter d'insulter moi je n'ai pas incité n'a fa kuma a ba kɛ a b'a sɔrɔ des gens comme ça il faut les taper sur le système voilà kuma la mais i ko fiɲɛ ani ji i ma mara de o parce que i ma mara de parce que non mais c'est ça moi je l'ai pas insulté si ton père n'avait pas tapé comment dire ta maman tu n'aurais pas été là parce que parce que toi tu comprends pas pour que nous mɔgɔ se ka minɛ il faut frapper la matière grise il faut frapper la matière grise i y'a faamu wa i ko fiɲɛ ani ji ani bɔgɔ ani tasuma olu ye 4 éléments de o 4 éléments minnu dɔwɛrɛw bɛ sɔrɔ minnu bɛ olu kan i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔkɛ an nana olu fɛnw sɔrɔ de olu ye danni masa ka ko kɛlenw de ye olu ye sungun fɛn dɔ ye olu ye nature fɛn dɔ de ye c'est des choses naturelles maintenant olu dilanbaga de o de gulonnen don danni masa la
maintenant e bɛ ka min kɛ dani masa ye o y'i ka ala in de ye e ka ala in tɛ o ye dɛ e ka ala in de ye boli de ye o de bɛ alikaba kɔnɔ faliya abudu rabba hazal bayti lezi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi o ye boliba min bɛ alikaba kɔnɔ a bɛ saga faga k'aw ɲɛsin min ma a bɛ to ka kantigɛli kɛ k'aw ɲɛsin min ma o ye o de ye anw to o dɔ danbaga ye parce que e bɛ ka ala min fɔ ko anw ka o lamɛn o ala sɛji bɛ a bolo bobara bɛ a la sen bɛ a la a bɛ déplacer a bɛna kabakolo fɔlɔ la a bɛna mɔgɔw ɲininka ko mɔgɔ jɔn bɛ fɛ ka yafa ɲini kɛ o ka yafa ɲini ale fɛ mais malheureusement a bɛ kuma maa t'a mɛn mais aw de y'o fɔ an ɲɛna wa a bɛ dimi ni ala filɛ n'a dimina sisan nɔ y'a ye n'a ye mɛlɛkɛw bila u ka pɛrɛn jibirila yɛrɛ u taara ka taa dugukolo yɔrɔ dɔ tigɛ lutu ka mɔgɔw k'u ka dugukolo tigɛ ka taa n'a ye fo sanfɛ u selen n'a ye alikaba kɔrɔ fo sɛ minnu tun bɛ o dugukolo sanfɛ mɛlɛkɛw kun tulo b'o la sanfɛ o b'a ka kuranna kɔnɔ donc o ala bɛ dimi ala bɛ tila tuguni ka nisɔndiya wa ala bɛ yɛlɛ a ka turun sanfɛ mɛlɛkɛw b'a sigi a ka turun sanfɛ k'a ta ka tagama n'a ye dan wa yawma yahmilu rabbika fawqahum yawma izin samaniya o bɛ kuranɛ kɔnɔ u bɛna ala bila o kɔrɔ ye min ye ko don dɔ la ko mɛlɛkɛw de bɛna mɛlɛkɛ ba 8 de bɛ yen nɔ olu bɛna ala ka turun ta i n'a fɔ chinois cɛkɔrɔbaw bɛ sigi u ka kote fasuguni min kunna k'a ɲu k'a ta ka na n'a ye ka n'a bila ala ye namara ye a bɛ sɔrɔ ka jigin komi asimi ka garibu bɛ minɛ a ye walima la ko sɔfan mɛlɛkɛw kelen bɛ ka aran établi n'a ko ko hotep olu b'a ko hotep donc o ye ala sugu jumɛn karamɔgɔ i bɛna dɔn yɔrɔ de la amadu k'a fɔ ko maanifin hakili ye ala min dilan ko o ye o de ye quoi donc aw ka ala in anw bannen tɛ danbaga ko la dɛ anw b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen min ye être suprême ye anw bɛ o dɔn mais aw bɛ ka min fɔ k'o ye ala ye fɛn caman kɛra o ɲɛna dɛ voilà donc o de ye kuma ye quoi o de ka fɛ i bɛ se ka micro dayɛlɛ sa ka pul mais i nacogo diɲɛ kɔnɔ kɔni i ka da la k'a fɔ k'i fa ni ba de y'o ye ni bɔr'o la dɔrɔn i bɛ kɛ dangaden ye. ouais Amadu a ye tiɲɛ de f'i ye quoi a ma dɔgɔyama kɛ quoi hali e filɛ ni den b'i bolo quoi e ni muso aw ye fɛn dɔ de kɛ quoi i m'a faamuya ala ma da e muso fɛ quoi e de da e muso fɛ quoi o tɛ dɔgɔyama quoi i m'a faamuya ne ko cerveau sugu jumɛn de bɛ aw la ko bon nin filɛ nin ye nin lajɛ ne donna ka profil k'a la peut-être que san 40 nin kɔ mais o de bɛ n'i sigi ka nin kuma sugu ninnu fɔ mais Amadu mun de b'aw hakili la mun de b'aw la. e bɛ bo kɛ i bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i bɛ fiɲɛ sama e fa ni ba bɛ se k'o d'i ma wa. jɔn n'o di e ma. donc an bɛ n'o jaabi kuluji jɔn n'o jaabi non i jɔ an bɛ na nin jaabi bo ani sugunɛ ani ɲɛgɛnɛ i jɔ sa ko dani masa de b'o di. e ka hakili sigi sa e k'i hakili sigi bani i ye ɲininkali de kɛ an bɛ jaabi. ne hakili wulilen tɛ o aw bɛ ka mɔgɔw aw yɛrɛ sanfɛ nafa kisɛ kelen yɛrɛ de t'aw la nafa t'aw la quoi a ye taa baara kɛ a ka fara nin ma mɔgɔw ci ka ca nin ma. voilà kala lajɛ mɔgɔw ci ka ca nin ma quoi a ye taa baara kɛ. an ka jaabi quoi n'i ko ko bo. non karamɔgɔ an tɛ baara kɛ. n'i ko bo ani sugunɛ a ye taa baara kɛ. awɔ sa kuma lamɛn sa i ko min ye kuma fɔ kɔrɔ n'i ko ko bo ni sugunɛ ko mɔgɔw bɛ o kɛ ko yali fa ni ba de b'o di i ma wa ɔhɔ i fa ni ba ti o di ma jaba bɛ ɲa malo bɛ ɲa kɛ sisan b'a sɔrɔ jamana bɛ taa ɲɛfɛ. ne ko e k'i hakili sigi sa e k'i ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ se ka n dusu bɛ ka n kɛ ne ko e wolo non e dusu ka nin kɛ a to yen a faamu a bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ a fɛngɛlen don a jufalen don quoi n'i ko bo ni sugunɛ an bɛna i jaabi o la karamɔgɔ olu ye fɛn dɔ ye n'a sɔrɔ tigi ko danbaga de kun mago bɛ bato la o fɛn minnu filɛ nin ni boke bɛ amadu la sisan nɔ n'i kɔnɔ fa n'i bɛ fɛ ka taa i bɛ taa i bo kɛ ɲɛgɛn na ka tila k'i bo tɔ to i yɛrɛ kɔnɔ ye ka tila ka segin ka na o tɛ yan ni sugunɛkɛ b'i la e amadu bɛ taa sugunɛ kɛ ka tila k'i sugunɛ tɔ to i ka appareil kɔnɔ ka tila ka na i sigi ni sunɔgɔ b'i la i bɛ wuli ka sunɔgɔ est-ce que olu baara minnu filɛ n'olu bɛ maanifin na olu bɛ yen automatiquement de munna ala ko i ma ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kuluji ni yɔrɔ ninnu de man d'a ye ne bɛ kuranna kalan o de b'a tɔɔrɔ quoi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin amadu kelen a fɔra yɛrɛ dɔrɔn de amadu k'a yirila n'a sɔrɔ ko bato ko ala tun bɛ fɛ an ka bato a tun bɛ bato appareil dilan ka bila anw na i n'a fɔ a ye mɛlɛkɛw ta kɛ cogo min donc mɛlɛkɛw olu b'a bato kuda u t'a fɛngɛ mais anw obligelen don
k'a sɔsɔ parce que a ma a bateau apparaît kɛ anw na mais min ye sunɔgɔ ni fɛn ninnu olu bɛ mɔgɔ la a y'o olu bila mɔgɔ la automatiquement sisan karamɔgɔ Kulji i bɛ nin talon ka fili duguma an bɛ kuma di Didi ma maintenant dɔ bɔra a ka fa la quoi mais i kɔni ka da la k'a fɔ ko Amadu i fa de sera i ba ma sinon e tun tɛ kɛ yen il faut le nom den bɛɛ b'a fa nɔ la. Il va revenir ton père a mouru ta mère, c'est pour ça que tu es venu au monde. Merci. Tu es là à dire que Dieu t'a créé. Il t'a créé comment? Où est-ce qu'il a amené tes pièces? Sport. Ouais, Sport in Kobana. Ouais, in Klobaula. D'accord, il faut que tu aies Amadou, John of San Join. Nene Amadou beka mfo, tu vois, Amadou beka mfo. Amadou beka mfo. Ouais. Amadou beka mfo ko e dara choko di quoi. Ah. Denmisɛnnin kan quoi e danna cogo di fiɲɛ e tɛ fiɲɛ jɔn de fiɲɛ di e ma jɔn de ye nin kɛ tan bon hali kami mɔgɔ minnu ye kami ti denmisɛnnin san 10 olu tɛ nin kuma ninnu fɔ tuguni quoi olu bɛ se ninnu jaabi cogo la. Mais e bɛ ani Amadou bɛɛ bɛ tɔn kelen na olu bɛɛ bɛ tɔn kelen na. Non parce que ale bɛ ka mun fɔ o ye n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min mais o ye logiko de ye quoi o ye da kɛcogoya de ye quoi ni an dara an bɛ bɔw ni ɲɛgɛnɛ minnu kɛ ani an bɛ dumuni minnu kɛ o ye an yɛrɛ farisogo taa cogoya de ye quoi o mɔgɔ man k'o bila i ka mɔgɔ bagabaga kuma la quoi mais an ka diinɛ mɔgɔw ye c'est à dire diinɛ ye fɛn dɔ de ye quoi mɔgɔw ma se ka diinɛ faamu quoi diinɛ bi komi i bi c'est à dire diinɛ ye fɛn dɔ minalen de ye quoi i b'a la mina mais kana fɔ k'a fɔ k'i bɛ diinɛ bila diɲɛlatigɛ ko minnu dara i kana diɲɛlatigɛ i kana diinɛ n'olu ɲagami quoi parce que an dara cogo min bɛɛkanw bɛ yen nɔ yarɔ mɔgɔw b'a fɔ bɛɛkanw ma mɔgɔ caman bɛ bɛɛkanw filɛ i b'a fɔ ko bɛɛkanw tɛ fɛn kalama bɛɛkanw don ta u bɔ tan ta mais bɛɛkanw fɛnɛ da cogo de bɛ yen nɔ u fɛnɛ bɛ fɛn kalama cogo min o cogo de bɛ yen quoi donc an m'an ka ani diinɛ an ka jamana ko ni diinɛ don ɲɔgɔn na quoi mais ne ɲɛ bɛ Mali diinɛ ko la sisan cogoya mun na a bɛ ka ne lafili quoi. Bref, an bɛ e yɛrɛ ɲininka quoi tout simplement yanni an ka taa yɔrɔ jan. E ye silamɛ de ye wa walima e ye yɛrɛtigi de ye? Ne ye yɛrɛtigi de ye. Ok, donc e tɛ silamɛ ye. Ne ye yɛrɛtigi de ye n dalen don fɛn dɔ kɔni ye diɲɛ da k'a kɛ nin cogoya man ye tan mais u bɛ ka pratiquer diinɛ kɔnɔ cogo min ne ma don yɔrɔ ye diinɛ ninnu bɛɛ la caman na quoi n ye n sigi ka caman analyse n ma don yɔrɔ ye u la quoi donc d'accord donc e tɛ diinɛ foyi la. ne don yɔrɔ tɛ diinɛ la k'a fɔ ko ne bɛ n bɛriw diinɛ mun kɔfɛ quoi. Voilà bon donc an y'a faamu sisan ni maninfin modèle i n'a fɔ min bɔra yan sisan min bɛ kuma chargera masara a ku tigɛlen don a tɛ foyi faamu donc a bɛ kuma dɔrɔn a ka biti ye dɔrɔn ka mɔgɔw objectif mais a t'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ ka diinɛ min défend olu de ye ale bɛnbaw kɛ jɔn ye k'u kɛ jɔn ye a tɛ o kalama bon e yɛrɛ bolo ni jamana fara ni mɔgɔ sugu la o jamana bɛ se ka avenir e bɛ avenir jumɛn don o jamana ma? Non parce que an ta jamana nin kɔnɔ problème dɔ bɛ yen nɔ problème bɛɛ lajɛlen dugu ma quoi o ye problème non ne ka mɛn ni cɛ ne ma typiquement j'ai dit que ni mɔgɔ sugu ni Amadu mɔgɔ sugu cayara jamana kɔnɔ voilà ni mɔgɔ sugu cayali jamana kɔnɔ n bɛ k'o de kun f'i ɲɛna quoi ni mɔgɔ sugu cayali jamana kɔnɔ o ye mɔgɔ denmisɛnninw minnu bɛ yen nɔ n'u ye alimuduyaw kɛ n'u wolola u si ma san caman sɔrɔ u masaw y'u bila ka taa di karamɔgɔw ma k'u kalan olu denmisɛnninw caman bɛ yen nɔ olu denmisɛnnin ma besonnen tun bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ de ka fɛ la quoi fɛ n'i ye fɛ di denmisɛnnin ma k'a fitinin to a b'a kisi nin contaminer cogoya in de ma quoi parce que olu minnu bɛ ka bɔ ka nin kuma nin fɔ ne tɛna jigin u la quoi parce que u fitinin ma fɛ ma k'u la quoi parce que n'i ye denmisɛnnin bila alimuduya la sisan quoi i bɛ taa denmisɛnnin di karamɔgɔ dɔ ma k'a k'a kalan quoi bon o karamɔgɔ bɛ potinin dɔ wo sɔgɔ k'o di denmisɛnnin ma ko denmisɛnnin ka taa a ka dumuni ɲini kɛnɛkana la dalili la ani ala tɔgɔ ye quoi bon o denmisɛnnin bɛ taa dalili mun kɛ ka n'o di o mɔgɔkɔrɔba ma o denmisɛnnin bɛ mɔ o cogoya ma de la ten quoi bon mɔgɔ minnu bi ko o mɔgɔkɔrɔba cogoya ni denmisɛnnin bɛ taa dalili kɛ ka di o mɔgɔ mun ma o mɔgɔkɔrɔba mana fɛn o fɛn fɔ o denmisɛnnin ye
a b'i da o de la i komi ala bɛ mɔgɔ faga cogo min quoi Voilà, donc n'o de mɔgɔ fina, minnu n'olu bɛ bɔ mɔgɔ ka sugu cayara. Attends, n'olu voilà mɔgɔ sugu cayara ka kɛ ni ɲɔgɔn ye, e bɛ avenir jumɛn di o jamana ma? ne bi avenir mun da jamana ma ne ka mun fɔ fɔlɔ an ka denmisɛnnin minnu hakilila bɛ mɔ ta nin cogoyama la an k'o o kɛlɛ fɔlɔ quoi u b'o hakilila sɔrɔ cogo di Oui, ka mɔ n'a karamɔgɔ, o ye tɛ ne ka question ye sa. Moi, je jamana laban ye jumɛn ye? ni mɔgɔ sugu mana caya jamana kɔnɔ u minɛla ye sariya de ye o an k'an ka sariya de sigi an k'an ka sariya de sigi an bɛɛ lajɛlen bɛ kun sariya mun kɔnɔ donc mɔgɔ mun mana dan sago sariya la i nɔ bɛ minɛ de i mana kɛ mɔgɔ suguya ye quoi bon o de ye dangari o de bɛ se ka dangari kɛ nin ko suguya ninnu na jamana kɔnɔ nin hakilila ninnu tigi mana caya jamana kɔnɔ problème de b'an bolo mais problème mun b'an bolo a solution ye olu de ye quoi an bɛɛ ka sariya dɔn to sariya kɔnɔ parce que o de lafiya ka bon an ma n'an ma to sariya kɔnɔ quoi. Ok, il faut le karamɔgɔ. Merci beaucoup. Ne na Voilà. retard la ma do I b'a faamu. 05 05 95. Le i ka micro da, i ka micro minɛ le. 05. Cɛ n'i yɛlɛla a t'a kalama cɛ. Voilà, a jiginna. Ok. Didi. Oui, Kulji bougera. karamɔgɔ Ouais. hali sɔgɔma Ba yɛrɛ sira. aw fɔlen don kosɛbɛ Ba. nin y'an sen filanan ye karamɔgɔ bɛɛ i bɛ lama ma ɲi dɛ i tɛ sɔn Ah non, ni Batra kan dɔ bɛ yen n'o fɔ dɔrɔn an bɛ i rappeler ni cɛ filɛ nin ye n'a taara so sisan a bɛ miiri ka ɲɛ quoi. o de A don bɛna dɔn ko alijaza bi jinsi amal voilà, c'est ça, bi jinsi amal voilà, i y'a faamu. a bɛ kɛ ten de karamɔgɔ ba i furu ara ma k'i fo kosɛbɛ Ouais. Il me semble que Kulji bougera. Ne ko la reine min filɛ nin ye ne ɲɛ bɛ nin tɛ Altesse ka profil ye dɛ ou bien Altesse de don. Non, kuma dɔ la ka profil in falen dɛ Ah? La reine habla poco roro. Ah, sinon. Karamɔgɔ Bon, Arama a bɛ komi Kulji bougera cɛ. Est-ce que a tɛ kuma di Ouais, il est ma quoi. Ibe. Oui. Ibe a kɛ to n b'a fɛ ka kuma arama ka kuma dɔ ka arama ka an ka do fara an ka ko ninnu ma dɔɔni Ibaruw ka tafsir la kelimatu ninnu u bɛ maana mun d'a ma quoi i n'a fɔ ka zɔn bolo tigɛ u bɛ Ibe bɛ kalama ka minɛ maana wɛrɛ kɔnɔ quoi komi cɛ taara silatu araham ka sinji tigɛ ne ko mɔgɔ de fili yɛrɛ ma quoi i b'a dɔn Ibe nin mot trouvé tubabukan na quoi maana ye ko maana ye fila de almaana hisiya wa zatiya c'est-à-dire voilà o de bɛ u b'a fɛ ka fɛn dɔ de yɛlɛma olu se ka yɛlɛma dɛ i n'a fɔ sisan ni ko dɔ tiɲɛna du dɔ kɔnɔ anw fɛ Marakala i bɛ taa su fɛ i bɛ dɛndɛn cɛkɔrɔba ka taa ko in dilan o y'a sɔrɔ o du in kɔnɔ ko in secret bɛ mɔgɔ dɔ wɛrɛ bolo a b'a ko in i y'a labɛn ka kelen faga ale bɛ taa kelen in lawuli tuguni anw b'a fɔ marakakan na k'i ye kɔgɔ mun jɔ ko Sure ye kɔgɔ mun jɔ ko karisa y'a bin mais o binni comment dire c'est pas physique quoi donc olu kana o dabiri de ka taa o kala sugu ninnu kɛ kana taa kɔrɔ wɛrɛ di ko ma non maana diɲɛ ko bɛ koro b'a la fila de quoi donc soratu in kɔnɔ n'o zɔn kiri o ye ka bolo tigɛ de Saudiw b'a tigɛ de o de don a banna donc parce que Ibe yanni kana dɔ de nana Kulji fɛ ko ayi ko Kulji ma faamu de ko n'a ko tigɛli ko ayi emprisonnement de don tuma caman i n'a fɔ an b'olu bɛɛ kalama i b'a dɔn silamɛya ko kɔnɔ bɛɛ n'i ka concept de don mais an t'o bɔ ma mais tigɛli kɔni ye tigɛli ye i n'a fɔ n ye exemple mun di ko ninnu ka cogo min na donc o y'o parti ye voilà Amadu mun filɛ ka bɔ yan Ibe a ka kuma i b'a dɔn ale degunnen de don quoi parce que an bɛ ka baara mun na silamɛya kan o de dimi b'ale la voilà o de y'a kɛ problème ye quoi en tout cas i y'a kalaman d'a ma dɛ i y'a kalaman d'a ma n'i ko an kɔni n'i ko k'an ka kuma sagesse kɔnɔ bɛ yen mais ni ɲɔgɔnna mɔgɔ sugu ne bɛ don Ani kile ne balima. Est-ce que ne bɛ se ka kuma? A bɛ taa fɛngɛ quoi a fɛn kɛ ya tu as vu a y'a faamu quoi c'est exact a y'a faamu a degunnen don kosɛbɛ
Voilà, Arama, Ani clé ne balima. Che, Josa, Kuma partager, ne bɛ se ka kuma. Mais e bɛ se ka kuma mɔgɔ minnu bɛ kuma la dun olu tɛ mɔgɔ de ya. Mais ne ye ɲininkali de kɛ, ne ma kuma dɛ. Ouais, N mais ye e bɛ ɲininkali ɲininkali kɛ. kɛ pourquoi? Ou bien mɔgɔ minnu bɛ kuma la sisan nɔ olu ni kuma man kan. Ɔ kuma. A bɛ se ka fɔ dɔrɔn ah bon a to an ma kila turu ma se ma o tɛ se ka fɔ ne ma. Il faut être poli. Ni n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ kuma la, mɔgɔ dɔ bɛ ka échange kɛ, a bɛ ka laseli kɛ. E bɛ fɛ k'a tigi o ka kuma, e ka kuma. Donc a bɛ ten, e bɛ se ka taa misiri la k'a fɔ k'u ka misiri u ka fɛ alimami k'a jɔ e ka kuma. Bɔn kuma. Tu as 2 minutes kuma. Ne bɛ fɛ k'aw ɲininka. Ok, n bɛ fɛ k'aw ɲininka a ka panel ni sujet dɔrɔn de la fɔlɔ ka sɔnni ne yɛrɛ ka kuma. Sujet min b'a bolo a b'a fɔ n ye o la n bɛ sɔrɔ ka jaabili dɔ ma. Bon e tɛ fɛn min yɛrɛ sujet dɔ i bɛna ka. Ne bɛ se ka sujet dɔ n'a ma ɲɛfɔ ne yan i bɛ se ka na don mɔgɔ ka kuma na k'i hakilila fɔ dɔrɔn tɛ yan. Mɔgɔ bɛ yen n'a nɔ bon attends n bɛna mɔgɔ dɔ d'i ma o b'i fɛngɛ quoi Alfuseni o bɛ guider sa i b'a faamu sisan. Karamɔgɔbaw fɔlen don. Alfuseni voilà i fɔlen don non foli to yen ni gɛn tigɛ. N ye kuma jugu ye dɛ. Non kuma jugu tɛ sujet ye mun ye dɔrɔn voilà ala ko tɛ tiɲɛ ye kuranɛ ye nkalon ye quoi. Ala jumɛn ko ko tɛ tiɲɛ ye. Ala min bɛ kuranɛ kɔnɔ. Aw ta wa ou bien. Mun bɛ kuranɛ kɔnɔ. Min bɛ kuranɛ kɔnɔ. Ouais, mais Alfuseni a y'a fɔ dɛ ko anw ta o n'olu ta donc ale ye ala kɛ fila ye depuis a fɔlɔ Alfuseni i m'a ye wa e y'a kɛ fila ye ayi o tɛ o de kama ala k'i gɛn jigin quoi ne ma ala kɛ fila ye dɛ bon e ko aw ta ye jumɛn ye o ye ala dɔ b'an bolo wa ayi ne de b'a dɔn ne ni mɔgɔ min ka kuma hadamaden de don quoi bon ni hadamaden ye nin kuma sugu fɔ dɔrɔn a kan ka ɲininka hadamaden tɛ yan dɛ hadamaden tɛ yan dɛ i ɲɛ bɛ mɔgɔ la panel sanfɛ ninnu bɛɛ ye maanifinw de ninnu si tɛ adamaden ye adamaden ye nɔgɔ de adama k'a muso bɔ a yɛrɛ la k'o bɔ a galaka la k'o bɔ k'a d'a ma a bɛ o ɲini ka tila ka den kirikaraw sɔrɔ ka tila ka taa olu kɔrɔkɛ n'u dɔgɔninw fana di ɲɔgɔn ma olu ka ɲɔgɔn fufu o ye mun siya fasugu ye. maanifin ninnu bɔra min. I b'o de ɲininkali kɛ sisan n'i tɛ o dɔn i bɛ ka yɛlɛ o min na dɛ o de dɔnbaliya ye e jɛ. Ne ma yɛlɛ o la ne yɛlɛla e ka kuma fɔ cogo de la. Donc sisan i bɛ ka min fɔ a bɛ se ka kɛ tiɲɛ don. non i jɔ b'a ɲinan sisan maanifin bɔyɔrɔ anw b'a dalilu dɔn mais a man d'an ye k'a f'i ye quoi. an t'a f'i ye. mais hadamadenya bɔyɔrɔ man kan ka dogo fɛnɛ dɛ ne fana ye hadamaden dɔ ye n ka kan n'a ye nɔ. hadamadenya bɔyɔrɔ anw de ko k'o ye nkalon ye o ye ziiri de ye. ok hakɛ to maanifinya kɔni ne fana ye maanifin dɔ ye a kan ka fɔ n ye ni n t'a dɔn. ayi ko bien aw bɛ maanifinya dogo de. ayi e tɛ maa ye e filɛ yɔrɔ min na sisan i golo finnen don mais i moteur i matière grise o dirigelen don ni arabu de ye quoi arabu de kelen bɛ e kunkolo kɔnɔ arabu moteur de bɛ e la donc an bɛ fɛn fɛn fɔ e ye sisan. e bɛ se k'o dɔn cogo di ne yɛrɛ mɔgɔ min tɛ arabu ye n ko ne ye farafin de ye ne tɛ arabu ye koyi ne ye farafin de ye ne tɛ arabu kan yɛrɛ mɛn yɛrɛ ne tɛ foyi dɔn arabuya la. Voilà ne b'o dɔn cogo min dɛ e bɛ ka réaction min kɛ sisan o de b'o yira ne la parce que ni arabu moteur. ne réaction jumɛn de yɛrɛ la ko ne ye arabu ye n ma arabu kan f'i ye n ye bamanankan de f'i ye mais ne dun tɛ arabuya yɛrɛ dɔn yɛrɛ n kulɔri jɛlen tɛ n tɛ arabu ye n t'u ka kan fɔ an tɛ ɲɔgɔn faamuya e bɛ taa ne k'olu ye cogo di. voilà n ko i t'o si ye dɛ mais ni arabu moteur de bɛ i la parce que e farafin don. e ɲɛ bɛ ne moteur la i bɛ yɔrɔ min na. ne bɛ moteur la kɛ e bɛ ka min kɛ nin ko de b'o yira. ni arabu moteur bɛ mɔgɔ la o de bɛ kuma a ko ala donc bamanankan fɔ arabuya de yan. n terikɛ i tɛna k'i ɲininka. ok bon maanifinya ɲɛfɔ n ye sabu den de. i b'a dɔn karamɔgɔkɛ balo abdulayi arabu tɔgɔ bɛ e la o ye dalilu ye en même temps ka tila ka n'a fɔ ko adamadenya ye bamanankan de ye adama ye bamanan tɔgɔ de ye. est ce que maanifin bi yɛrɛ tɔgɔ da wa. arabukan jumɛn fɔ yan n bɛ k'i ɲininka de e ko e ye adamaden ok ani e tɔgɔ min yɛrɛ filɛ abdulayi bamanankan de don wa adama min n'i y'a fɔ e tɛ adama ye bamanankan de ye. tɔgɔ tɛ se ka maanifinya bali o. ne ko i ma min ka di i b'o da. i ɲininkala min na o jaabi sa. i ma ɲininka o la on t'a pas demandé ça i ye kuma dɔ de fɔ
i m'a fɔ ma k'e tɛ arabu k'e ma arabu kan fɔ ok i ka kumasen kɔnɔna na i ko k'i ye adamaden adama ye bamanankan de bɛ kan jumɛn de don adama ayi ne y'a dɔn bamanankan kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ kan wɛrɛ mɛ ne t'o dɔn dɛ mɛ ne y'a dɔn bamanankan kɔnɔna na ok a fɔra e ye bamanankan yɔrɔ jumɛn na k'an ye adamadenw ye bamanankan sɛbɛn fɛn jumɛn de y'a yira k'a fɔ ko an ye adamaden i bɛ se k'o gafe fɔ an ye bamanankan bɛ ni de la a tɛ sɛbɛn fɛn na i bɛ wolo n'a ye n'i y'a sɔrɔ i ye bamanan de ye awɔ Alama est-ce que i tɛ ɲininka seli sariyaw la fɔlɔ ani fɛn ninnu a kana ɲininka seli sariya la n mana ni seliko kuma y'aw fɛ yan n mana ni seliko kuma ye n nana ni hadamadenya de ye ni maninfinya i jɔ silamɛya jɔsen ni limaniya jɔsen fɔ a ɲɛna fɔlɔ ne y'a fɔ aw ye n ko ne ye silamɛ de ye est-ce que n'o fɔ aw munna a bɛ taa kuma yɛlɛma ka kɛ silamɛya ka i ye silamɛ i tɛ silamɛ silamɛkan de bɛ i da silamɛkan de b'i da e y'o dɔn cogo di n ye kan jumɛn fɔ min ni silamɛya ye ɲɔgɔn sira yan i nana Alfred bɛ kuma min nana kɛ adamaden ala aw ka ala a y'a f'i ɲɛna k'an ko ala ko tɛ tiɲɛ ye ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye ko ala ko tɛ tiɲɛ ye ko ala jumɛn ko don a bɔra de da a bɔra e de da non ne hada maninfinya kɔnɔna na komi aw ko ten ko maninfinya kɔnɔna na ni maninfin dɔ k'i ma ko ala ko tɛ tiɲɛ ye i tɛ mɔgɔ ye dɛ cogo di i ye adamaden de ye ne ye jumɛn ye sisan ne kɔni hakili la ne ye mɔgɔninfin de ye dɛ bon i ye mɔgɔ de ye mɔgɔninfin o adamaden o ne kalan cogo ne kɔrɔbayala cogo min na maninfin ni hadamaden bɛɛ kurunba kelen mɔgɔ de ye e ka silamɛya jɔsen fɔ an ɲɛna silamɛya jɔsen ani limaniya jɔsen fɔ an ɲɛna ne ma ayi munna e bɛ silamɛya de ta ni ne y'a fɔ n ko ne ye silamɛya i nana ni ala ko kuma de ne ko n ko hadamadenya kɔnɔna na i ko hadamaden ye ɲɔgɔn ye sisan ne bɛ fɛ ka maninfinya i ko ko maninfinya wala an b'i ɲininka sisan e ka diinɛ ye jumɛn ne ka diinɛ yan ala ye min fɔ o ye ne ka diinɛ de ye awɔ a y'a esire ne ka diinɛ n dalen bɛ ala de yan ala min ye maninfinya da ka fiɲɛ da ka ji da ka tile da ka su da o de tɛ ka f'i ye nin yan n lamɛnba nin c'est ka kuma i yɛrɛ ma putain est-ce que tu peux écouter un peu là maintenant ne dis pas putain ça c'est le suite c'est pas normal est-ce que tu peux écouter comme ça il faut écouter les gens voilà donne-moi je t'écoute c'est-à-dire i ka diinɛ e bɛ diinɛ jumɛn de i bɛ diinɛ jumɛn de pratiquer a tɔgɔ je suis croyant en Dieu mon frère donc tu n'es pas dans la je suis croyant en Dieu non je suis croyant en Dieu non, je suis croyant en Dieu. E ka kira tɔgɔ kira awɔ je parle que croyant tu parles le kira o jumɛn mais kira e tɛ kira dɔn non e tɛ kira dɔn non je connais Dieu et toi je te dis que bien sûr je te dis bien sûr que moi je suis croyant en Dieu. Toi tu dis que tu connais Dieu, tu as connu Dieu où? Tu l'as connu où? Son signe me montrait que il est là. Mais quel est le signe d'Allah? Le signe, le soleil. Quel est son signe? Le soleil. Il m'a montré le soleil. J'ai vu le soleil. Et j'ai vu ma chair. Et j'ai vu comment je mange. Et je vois comment j'ai esprit. Et je vois les gens qui meurent. Il y a les gens qui... Ok, on va faire comment aller dire que français de où? Non, ça je t'ai compris. Tu dis que le signe de Dieu, Allah ka signe, oui, clinique. On est attendu dans le malango à la baie. D'accord, on a fait. Mais au lieu de faire un coup à la douda. Bon, ne ma d'enfant ranu au lieu de l'année à la théo. Mais ne yɛrɛ filɛ ka tile filɛ ne b'a dɔn ne ma yɛrɛ da tile yɛrɛ ma yɛrɛ da fɛn dɔ de y'a da ye o de o fɛn de ne b'a fɔ o de ma ko n dalen b'o de la o ye ala de ne bolo e danni fɛn de ye komi tile yan awɔ n dalen b'o la i bɛna dɔn o yɔrɔ de la sisan k'a fɔ ko kodɔn ye i jɛ quoi e tɛ danni fɛn ye ayi mena i ɲininka o fa b'i la ba b'i la
Awa fa benela ba benela. Oh, d'accord. E wolola de walma e dana de. Ne wolola de wo bamananga de. A foto ko da chama me furo ba filido. Donc me na fina A fo mo kan film ko bangina de atifo ko wolola. Ai E fana filila wo ro. ai abe fo ale amuira ameni bedo no abe fini fo e na pour que aki chi ila e ka se ka famu quoi. Ya famu o da to anye wulu ni ko na pour que ka famu. Donc o fili de mi ka fili de joy la fola so ka na mesa mo la me mo te da adabora kama parce que on mo modèle ko aka faina ta ka famu. Donc dani fait ami mo modèle e be na modèle do na mesa dani fait ni wulu li fait we klenia. Hein? Dani fait ni wulu li fait we klenia. Dani fait ni wulu li fait. Karamɔgɔ i bɛ dɔ b'a kɛrɛfɛ a bɛ ka to k'a fɔ ko i janɛmɛden non mɔgɔ tɛmɛ dɔ de don sa mɔgɔ dɔ de tɛmɛ dɔ don i jɔ sa mɔgɔ bonya quoi f'i ka mɔgɔ ɲɛna k'a non excusez-moi oui voilà c'est vrai a k'a yɛrɛ mara quoi non a ma bɔ ne da kɔnɔ mɔgɔ dɔ de tɛmɛ dɔ bɛ k'a fɔ ɲɛ ok hakɛto ne jo t'a la hakɛto ne jo t'a la hakɛto jo t'a la ok an ye e ɲininka sa danni fɛn ani wolo ni fɛn kelen don wa bon différence dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ danni fɛn ani wololi fɛn i m'a fɔ ten yan a bɛɛ fa ye danni de ye mais wololi bɛ bɔ danni kɔnɔna na ayi awɔ kana a ɲagami ne ko danni fɛn ani wololi fɛn komi ko k'an ka bonya dɔ fɔ la danni fɛn ani bange fɛn kelen don wa kelen tɛ mais bon donc u bɛɛ fa de ye danni ye kuma lamɛn sa bɛɛ fa to ye e ko tile e tile bila danni i ko k'o ye ala ka sin ye i ye tile bila danni munna kɔnɔ ka tila ka e yɛrɛ bila danni munna kɔnɔ donc o de ye ne ma n yɛrɛ bila danni minɛ kɔnɔ ne ma n yɛrɛ bila danni minɛ kɔnɔ mais n ko de y'a se a ne bɔra danfɛn de la ne bɔra danfɛn de la mais ne ma da n bɔra mɔgɔninfin de la komi aw ko ten awɔ ok i bɔra danfɛn jumɛn ne bɔra maninfin de la awɔ ayisa e ko k'i bɔra danfɛn de la i ka voilà est-ce que bɛ k'i yɛrɛ lamɛn fɛ Balo n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna quoi i ka cɛ min b'i kɛrɛfɛla la n'i tɛ se ka kuma fɛ k'a k'a yɛrɛ mara n b'i lajigin ka bɔ yan quoi parce que a bɛ ka nɛni kɛ o non kana jigin ala kama kana jigin maa wɛrɛ de ka kuma de fɛ olu bɛ se ka kɛ fili la mɔgɔ nɛni bilen a fɔ a ɲɛna k'a k'a datugu a fɔ i ka cɛ ɲɛna ko n'an y'a mankan mɛn bilen excusez-moi non excusez-moi ayi moi je ne suis pas caya yɛrɛ dɔn sa ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ kuma na a bɛ te non ça veut dire non i b'a kalama ko Balo de nkalontigɛla de yan Arama i b'a dɔn k'a ye nkalon tigɛ yan parce que Arama e kɛlen ka kuma in mɛn Balo ko mɔgɔ dɔ tɛmɛtɔla don donc ok sisan Balo ayi jɔsa ayi yafama awɔ an yafara Balo an yafara non mɔgɔ de bɛ ka kuma lamɛn Balo mɔgɔ min bɛ nɛni kɛrɛfɛ mɔgɔ min bɛ nɛni kɛrɛfɛ ko n'a ye nɛni wɛrɛ kɛ bilen ko n'a ye nɛni wɛrɛ kɛ bilen ko an bɛ ala ban a tɔgɔ la quoi ko n'a sigira nɛni kan voilà ala c'est vrai ban ale tɔgɔ la quoi ok Ibu awala ɲaamɛ Ibu ala kama a kana kuma ne bɛ n ka lɛbu de bɔ voilà kana na kuma n ka lɛbu la a ma ɲi bɛna kuma jugu de fɔ i tɔgɔ la a ma ɲi a t'a dɔn voilà a to ten voilà Balo non a ka ɲi kana na kuma n ka lɛbu la ala kama Balo a ka ɲi i b'a dɔn karamɔgɔ Balo awɔ karamɔgɔ Balo an b'a dɔn franchement an ɲɛ b'a la e n'an bɛ se ka baro kɛ mais i bɛ mɔgɔ minnu cɛ la i jilaja i ka bɔ ayi non bon parce que n bɛna oui a y'olu minɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ an ka débat in kɔnɔ quoi voilà n bɛna mun f'i ɲɛna f'i k'a dɔn mɔgɔ filɛ nin kɛnɛ kan yan ninnu bɛɛ ye a bɛ ka mɔgɔ nɛni
mais micro datugu quoi sinon an bɛ kuma jugu fɔ i ka kira ma quoi mais da la k'a fɔ ko voilà c'est bon a ka taa quoi donc an b'a fɔ les 260 personnes nous présentons toutes nos excuses aux gens a k'a faamu ko nin ye silamɛw jogo de ye u bɛ tan de quoi n'u nana don fɛn kɔnɔ dɔrɔn u b'a kɛ tan parce que u tɛ fɛ cɛ mais c'est bien tu as bien fait de lui faire partir vraiment Otep i bɛ se ka kuma partager quoi Otep aw bɛ folen don yeah Andal Jalo yɛrɛ la Andal i folen don yeah Didi i folen don karamɔgɔ ba i bɛ i folen don Arama i folen don Karam i folen don na i b'a dɔn ninnu mɔgɔ sugu ninnu n'i y'u mankan mɛn dɔrɔn ɲɛji de bɛ ci ɲɛ kan quoi ni mɔgɔ sugu ninnu et puis c'est des jeunes denmisɛnnin fitininw de don i man'u mankan mɛn ta dɔrɔn ɲɛji bɛ ci ɲɛ kan foyi tɛ kunkolo kɔnɔ foyi t'u kunkolo u tɛ foyi dɔn et puis pour être crédible il faut chercher à savoir ni fɛn dɔ fɔra i ye t'a ɲini k'a dɔn mun de don fɛn min bɛ ka fɔ aw ye a bɛ ka kalan de quoi a t'a ɲini a k'a lajɛ si c'est vrai mun bɛ ka fɔ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ i bɛ ni Amadu mun bɛ kuma na tellement que i bɛ y'a choqué a malola tellement k'a malola a tɛ se ka a ma se ka kuma quoi a ko non aw tɛ foyi dɔn parce que a malola de quoi parce que a tɛ foyi dɔn ale bɛ ka girin ka na k'a bɛna kuma kɛmɛ t'u fɛ mais foyi t'u kunkolo kɔnɔ bon arabu kalan de bɛ nin kɛ quoi karamɔgɔ ninnu de bɛ nin kɛ k'an ka denmisɛnninw mémoire effacer ka manamanakan d'u kunkolo kɔnɔ denmisɛnnin fitinin min na sigi ala ko kuma na dɔrɔn o tɛ jamana cilen yan i bɛ ɲininkali mun kɛ ko nin denmisɛnnin modèle mana kɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ ci de kɛ parce que n'a fɔra denmisɛnnin tɛ se ka réfléchir ka fɛn dɔ dilan yɛrɛ ye denmisɛnnin tɛ se ka réfléchir ka ko dɔ k'a yɛrɛ ye fo ka taa sigi ala ko kuma ni kira ko kuma na mais jamana cira a bolo kunkolo tɛ baara foyi kɛ ko kunkolo tɛ baara foyi kɛ sigi ka manamanakan fɔ ko ala de ye dan i bɛɛ bɛ k'a ɲɛfɔ a ye sisan nin ye ko e dan fɛn de k'a fɛn bɛɛ expliquer a ye tuguni a bɛ tila ka na ko non ko ale bɔra dan fɛn de la Alfsen Soutera dɛ ouais j'ai l'impression aussi ouais peut-être peut-être mais an bɛ taa min i bɛ la jeunesse u bɛ taa min parce que u nalen bɛ ka na idéologie dɔ don denmisɛnninw kunkolo kɔnɔ ko denmisɛnninw i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ n'ala yɛrɛ tɛ quoi komi ala yɛrɛ bɛ k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min na i tɛ se ka kɛ foyi ye n'ale ka yamaruya tɛ hali denmisɛnnin tɛ se ka réfléchir k'a fɔ bon n bɛna métier dɔ kalan o métier o bɛɛ bɛ dépend ala la mais an bɛ taa min an bɛ taa yɔrɔ jumɛn ni manamanakan ninnu k'an ka denmisɛnninw bɛɛ hakili datugu ni manamanakan ye denmisɛnnin bɛɛ bannen don baara ma ka musɔrɔ siri ka furukɛ jɛmani don kana k'an bɛ taa dawa la e bɛ taa dawa kɛ jɛni b'e balo ni bannen don baara ma i bɛ dɔ de ta kan a tɛ sɔn baara ma a tɛ sɔn sɛnɛ ma a tɛ sɔn foyi ma ka sigi dɔrɔn ko ala de bɛ ko bɛɛ kɛ mais i ka nin ɲɔgɔn fɛniya fɛn bɛ dugukolo kan ka taa kuranɛ ta ka na sigi non ko dɔ bɛ kuranɛ kalan k'o ye karamɔgɔba ye mais kuranɛ kalan bɛ mɔgɔ kɛ dɔnnikɛla ye wa mun dɔnniya bɛ kuranɛ kɔnɔ a y'a fɔ an ye kɛ kuranɛ a bɛ nafa jumɛn ɲɛ an ye ah oui karamɔgɔ dɔn ni kɔni a ye bi ta in faamu kosɛbɛ kosɛbɛ j'espère que Alfsen karamɔgɔ dɔw bɛ yan peut-être n'olu tɛ ɲɔgɔn dɔn i n'a fɔ c'est à dire que ala filɛ nin an bolo yan bon tu connais karamɔgɔ Jalo j'espère que alama turu b'ale de la quoi an bɛ kuma di fɛn ma ok karamɔgɔ karamɔgɔ ara sama tɛ yan dɛ ara de bɛ yan ya Allah fɔli b'aw ye dɛ u bɛ n kɔrɔfɔ n'a ye dɛ u bɛ n kɔrɔfɔ n'a ye ala ye dɛ maaw bɛ n kɔrɔfɔ n'a ye dɛ a bɛ k'i kɔrɔfɔ yan ala don o don mɔgɔ bɛ n kɔrɔfɔ n'a ye u yɛrɛ bɛ k'a fɔ ala sama nin ko ne ma fɔ dɛ mɔgɔw de y'a fɔ mais ne ma foyi fɔ dɛ u ye fɛn min ye n na k'u y'a fɔ n ma ko ala ne t'o dɔn olu de b'o dɔn donc ni ala y'a ni ala y'a bon mɔgɔw ko n'a ka kan n'a y'a sɔrɔ ala ye bɛtifɛn dɔrɔn de ye
mɔgɔw bɛ se k'i batu nte mɔgɔ si dɔ jahanaba kɔnɔ mɔgɔ si i y'a ɲuman kɛ o i y'a juguman kɛ n t'i dɔ jahanaba kɔnɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i hɛrɛ cogo la ne tɛ mɔgɔw incarné k'a ka kojugu kɛ ne bɛ mɔgɔw incarné k'u ka ko ɲuman de kɛ an kana bin ɲɔgɔn kan an kana ɲɔgɔn danbe buruju ni wari ye ne ala min ye n b'a fɛ n ka dafɛnw bɛɛ u ka ɲɔgɔn kanu misi a tɛ bin ɲimi wara tɛ saga min na ne ala min ye n b'o de fɛ quoi mais ala min bɛ ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn faga dɔrɔn k'u batu jahanaba sira dɔrɔn n'u sara fana il faut k'u ka tɛmɛ jahanaba de kan ale ye fɛn fɛn bi sigi an ɲɛ kɔrɔ o ye kojugu de quoi on dirait quelqu'un qui est très ennemi quoi. Mɔgɔ min bɛ ka nin commentaire fasugu bila a ye nin nafigiya fasugu bila quoi. Il fallait laisser continuer commentaire Alfousseni. Nous, on ne met pas la différence entre les kamites ici. Arrêtez de faire... Non, ne Non, attendez, ça va. Non. Écoutez, moi, je parle de cette personne. Ya, Kulji Benoît. Arama, ni commentaire est Johnny. Nitigi. Non, il t'a sur aller ma femme de ça. Son Alfousseni chutera de micro d'Atougou. Alfousseni est Non, il te tabanne. Ni ou bien commentaire sur la. Si tu veux, il reste le canal panel sans faire qu'à gérer. Avec kuma sugu de kɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na. Non, Ibe. Jɔ t'a la. Comme il occupait le nôtre bidon quoi. Patron Ibe. Jɔ t'a la.